O tɛ jamana arranger. C'est pas de bonne affaire. Parce que mun de la bɛ ka nin bɛɛ fɔ ɲɛna? Ne y'a fɔ ɲɛna ko le Mali, c'est un pays, c'est de l'empire. Jamana min ye empire, jamana min ye diɲɛ papiyew sɛbɛn, o jamanadenw de bɛ ka kuma o fɛ. Ne dan tɛ o dɔn de. Ne ka dɔnniya, Ala ye dɔnniya min kalifa ne la, a y'a di yan parce que n bɔkolo ye Mali de ye. Kalifa de don, ne ta tɛ. O dɔnniya, o dɔnniya minɛ la 35, n'i y'o bɔ 100 na, n'i y'o sigiyɔrɔma 100 la, ni 35% y'i ka hɛrɛ ye i ka jamana kɔnɔ, o tɛ hɛrɛ ɲuman ye. O tɛ hɛrɛ ɲuman ye quoi. C'est-à-dire, tu n'as pas besoin d'être Sanou pour qu'il o analyse kɛ quoi. Tu n'as pas besoin d'être Sanou. Donc Maliyɛnw bɛ ka kɛlɛ kɛ ni fɛn fitininw de nɔfɛ. Et tu dis bien fɛn fitininw. An ka bɔ ninnu kɔnɔna la quoi. C'est ça le débat. Donc Ala ka a lamɛnni ko ɲuman da an ma, Ala k'a lamɛnni ko kulo da an ma. Donc 35%, c'est pas du tout normal quand ça vient de nos ressources minières. On doit changer ça. Dɔ bi jɔ ko non, Dante m'a faamuya. Quand on regarde, n'a ye nin yɔrɔ lajɛ, a bɛ fɔ o de ma en anglais ko les loopholes. On n'a pas besoin des loopholes. Ni fɛn y'i ta ye, i mago tɛ loophole la. Fɛn tɛ mɔgɔ min ta ye, o de mago bɛ loophole la. Loophole ye mun ye? Fɛnw dogolenw quoi. Les c'est-à-dire les petits détails là. Mɔgɔ min ta ye fɛn, o mago tɛ fɛn détail la quoi. Mɔgɔ min ta tɛ fɛn, o de mago bɛ détail la. I faamuya? Donc quand on est en contrôle, les détails n'est pas ton problème. Parce que e ta de don. Mɔgɔ min ta tɛ, o de mago bɛ détail la quoi. Donc les 35%, ce n'est pas du tout favorable à notre pays. On doit sortir dans ça parce que c'est les pays des empereurs qui sont en train de parler. An ka jamana nafolo nin tɛ ko ɲumanya la. Donc ça, c'est entre parenthèses. Mais et revenu min sɔrɔla par rapport au rapport de Sanou, ça, c'est à féliciter. On a eu 2000 milliards de CFA dans le secteur minier pour le premier rapport. Donc rapport wɛrɛw dira président ma. Donc quand tu regardes, quel est dɔ bɛ ɲininka ko bon, Dante, e ka avis ye mun ye nin na? Mali kan ka joli sɔrɔ? Quel est quel mun de ye partage ɲuman ye? Et partage ɲuman bɛ kɛ 80% de. Dɔw ko ko 55 50, c'est pas bon. An ka jamana sanu de don, an ka jamana nafolo de don. Kadhafi y'o de kɛ, tubabu y'a faga o de la. Les Blancs ont tué Kadhafi parce que Kadhafi ka dugu la, 80% de tun y'a ka côte minière ye. Tubabuw tun bɛ taa baara de kɛ Kadhafi ye. Les Blancs travaillaient pour Kadhafi pendant des années. O de la nafolo tun b'a bolo fo merde. Kadhafi était bêtement riche. Tubabuw tun bɛ na, 20% de bɛ di tubabuw ma. I se k'i da maga a ka dugu la Libi, i se k'i da maga Libi nafolo la ka sɔrɔ 80% tɛ di Kadhafi ma. A y'a kɛ jamana jɔ ten fo ka sa sa ma. Donc nafolo de b'an bolo. Parce que n'i ma nin kuma in fɔ e ta Maliyɛnw, c'est moral pour moi. Parce que mun de bɛ kɛ jamana kɔnɔna la? Entre parenthèses, n'a fɔra ko 35% jamana ta ye, i b'i yɛrɛ ɲininka a tɔ bɛ taga min? A tɔ bɛ taga dans les zones d'affaires du Mali, les zones d'affaires d'ailleurs, ailleurs, ailleurs. Donc c'est pas du bon business. Business ɲuman tɛ. Donc o ye côté minière yɔrɔ ye, fo n k'o da aw ma. Donc n ye Mali ka empereur de ɲɛfɔ aw ɲɛna, ka Mali superficie fɔ aw ɲɛna, ka Mali ka hɛrɛ fɔ aw ɲɛna, ka Mali bɔra fɛn min na k'o fɔ aw ɲɛna, ka yira k'a fɔ aw ɲɛna an tɛ mɔgɔ fakunnu ye, an ma deli ka kɛ mɔgɔ fakunnu ye. An ka jamana, Ala de ye latigɛ se anw ma. Latigɛ de bɛ anw bɛ latigɛ kɛlɛ de bolo. Maliyɛn bɛ latigɛ kɔlɛ de bolo. Ala de ye latigɛ se anw ma. Wa aw Ala min y'o latigɛ se anw ma, hadamaden dɔw de Mali kɛ empire ye. Jinɛw kun tɛ, wɔkulɔw kun tɛ. Ni Ala ma foyi ka na, Mali bɛ se kɛ a ka empire la. Hali n'a ma kɛ empire kɔni ye, ne kun tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Anw tɛ kɛ faden sago ye fo ka diɲɛ wuli. Donc sur 35%, ce n'est pas du bon business ɲuman tɛ. C'est pas juste. C'est pas du tout juste. A bɛ komi i k'a fɔ ko an bɛ ka CFA dun ko c'est bon pour nous. CFA t'an anw arranger mun na? Parce que CFA intérêt bɛ dun Faransi de kun. Donc o bɛ cogo min na ni 35%, i ka jamana naf, parce que dugukolo, jamana dugukolo hɛrɛ bɔli, a bɛ jouer jamana kan en long terme. O de la i bɛ 80% ta. Parce que i bɛ 80% ta mun de la? Ni kɔlɔn nana jigin jamana kan, jamana bɛ se k'a yɛrɛ ta n'o o nafolo ye avec beaucoup de choses. A bɛ fɔ cogo min na manden ko ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ kama. Donc ça, c'est très très important, an k'an da don o la. Donc je dis bien vive à nos femmes et je dis vraiment vive à Assimi Goïta avec un effort minnu kɛ et Tombouctou o ni o ni Ber mara la. Donc an b'a fo, mais u k'u hakili to an ka côte minière la, parce que an hakili bɛ jamana fɛn ninnu na, an ta an kun fɛ, an bɛ ka ko jateminɛ a partenariat kɛcogo a ma ɲa. Le Mali a besoin de 80%, pas 55%, pas 60%. On a besoin de 80% de nos côtes minières. C'est ça la réalité. Ne bala lamɛnbagaw. Et pour que an ka kuma finance kan halisa, n bɛ to finance domaine kɔnɔna la. Dɔ bi jɔ ko tɔgɔ jumɛn ta? Ok, n bɛna exemple wɛrɛ di aw ma pour que a ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ Ala tɛ jigin ka bɔ sanfɛ ka na a tɛgɛ da an ma quoi. Mɔgɔ si tɛna an dɛmɛ yan n'an yɛrɛ tɛ. Amérique yan, n'i bɛ ka baara kura ɲini, mɔgɔw sara wari tɛ kelen ye Amérique, parce que Américains bɛ mɔgɔ sara cogo min na, Américains bɛ offre de kɛ mɔgɔ la, on te fait des offres. Donc offre la, mɔgɔ i ka valeur ye mun ye, i bɛ sara o de la. I ye faamuya, i bɛ sara i ka valeur de la. Amérique yan, mɔgɔ i tɛ sara i ka connaissance yɛrɛ la, i bɛ sara i ka valeur de la. Donc deal kɛyɔrɔ la, n'u ko k'u bɛ u bɛ sara wari sugu dɔ la sisan, i n'i sɔnn'o ma, o de y'i sara wari ye. Mais n'i ma sɔn o ma, mun bɛ i bɛ i n'u bɛ bɛn mun kan, o de bɛ k'i sara wari ye. Donc tout le monde est payé à sa valeur. Fɛn sigiyɔrɔma 100 la, Mali ka valeur se ka kɛ 35 ye quoi. I ka jamana sanu, i ka jamana hɛrɛ, i ka jamana dugukolo jukɔrɔfɛn, e ka hɛrɛ se ka k'o la 35 ye. N'a fɔra ko a tɔ bɛ yɔrɔ min na, ko o bɛ yɔrɔ dɔ la, k'u b'o ɲɛfɔ, a bɛ fɔ o de ma en anglais ko storytelling. Je vais vous donner un autre exemple. A bɔ n baarayɔrɔ la sisan, a bɛ fɔ aw b'a fɔ mun ma baarayɔrɔ la ko prime, u b'a fɔ mun ma ko bonus, c'est-à-dire Amérique an b'a fɔ ko bonus. Par exemple, ne ka baarayɔrɔ la, yɔrɔ min na moi je suis contracteur, yɔrɔ min na moi je suis consultant, u b'a fɔ ne ma se ko Dante, ne ka sɔrɔ ne sara wari ye, an ka kɛ sisan, ne sara wari ye 100 000 000 ye san kɔnɔ. O 100 000 000 la sisan, u b'a fɔ ne ma ko bon Dante, i bɛna an bɛ 22% d'i ma i sara wari la ni compagnie ye nafoloba sɔrɔ, c'est-à-dire ni compagnie y'a ka target sɔrɔ, i sara wari 100 000 000, an bɛ 22% bɔ 100 000 000 la, san ban o san ban an b'o ta k'o d'i ma, an bɛ 22% d'i ma, ce qui est beaucoup d'argent. Mais o 22% in, ce n'est pas garanti. O y'a ye ni compagnie y'a ka target sɔrɔ, c'est-à-dire ni compagnie y'a ka objectif sɔrɔ. Donc n'a fɔra aw ɲɛna ko an Mali Mali ka côté minière ye 35% ye, ni dɔ k'i ma ko c'est 60% ou c'est 55% ou c'est 50%, u bɛ ka mun f'i ɲɛna, olu ye loupeaux de ye. O loupeaux ninnu, ce ne sont pas des choses garanties. Olu tɛ ko jɛlenw ye. Olu ye calculation minnu ye, ce ne sont pas des calculs concrets. Calcul min ye concret ye, o de ye 35 ye. Donc i bɛ se ka baara kɛ n'o de ye. Fɛn min promesse taar'i ye n'a t'i bolo, bamananw ko manden ko mɔgɔ bɛ dɔn kɛ, ko ɲɛfɛntɔ bɛ dɔn kɛ ka sara wari to a tɛgɛ kɔnɔ. I y'a faamu? Donc an bɛ se ka dɔn kɛ ni mun ye, o de ye 35% ye. Donc ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra k'a fɔ an ɲɛna cogo wɛrɛ la, c'est pas la vérité, tiɲɛ tɛ. Tiɲɛ ye mun ye, o kɔrɔ tɛ ko o numéro se ka sɔrɔ dɛ, mais o numéro n'est pas un numéro garanti. C'est pas un numéro factualité tɛ quoi. C'est des numéros cachés. I y'a faamu? An bɛ se ka dɔn kɛ ni mun ye bi, Mali ka nafolo dugu jukɔrɔ ko sigiyɔrɔma 100 la, an bɛ 35 de sɔrɔ, o de ye tiɲɛ ye. Fɛn b'a to an bɛ 50 sɔrɔ, fɛn b'a to an bɛ 55 sɔrɔ, fɛn b'a to an bɛ 60 sɔrɔ, olu tɛ ko jɛlenw ye, olu ye ko olu ye fɛnw de ye, olu ye peut-être de ye. A bɛ n'a fɔra sisan ko ni taxe bɛ sara an ye, ni impôt bɛ sara an ye, mais y a des ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ n'o tɛ se ka kɛ. Fɛn baden, circonstance baden bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ, o bɛ se ka empêcher. Donc c'est pas du gagnant et c'est pas du bon business. Ne bana lamɛnbagaw, pourquoi on doit vraiment se concentrer sur notre économie? Mun la an ka économie kan ka kɛ ko ɲɛnama ye an bolo? Ni nana lajɛ k'a yira ka n bɛna niveau dɔ di aw ma, a ka n'a lajɛ Faransi bɛ ka mun kɛ anw na. Donc Faransi bɛ ka mun kɛ anw na, an man k'o kɛ an yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ. Faransi bɛ ka Faransi ye mun kɛ anw na, Faransi bɛ ka mun kɛ anw na, an man k'o kɛ an yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ. Parce que ne nana nin pourcentage sugu ninnu lajɛ, Faransi bɛ ka nin ɲɔgɔnnaw de kɛ anw na. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko en 2019, en 2019, Faransi ye Faransi ka exportation budget, Faransi wari min sɔrɔ exportation na, Faransi a fait 759 milliards d'euros d'exportation. 759 milliards d'euros, Faransi y'o sɔrɔ exportation. Au 759 milliards d'euros exportation na, Faransi ye wari min don Afrique kɔnɔna la o nafolo la, Faransi n'a dépensé que 25 milliards d'euros en Afrique. Donc, au 25 milliards d'euros d'exportation, il va y avoir joli arabu ma. Au 25 là, 50%, au 25 là, ni au 25 ta pour la dire, on peut mettre 3,42%. C'est-à-dire, en un mot, 760 milliards d'euros. Faransi y'o de exporté diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. Il faut exporter ka taga b'u ka jamana kɔnɔ. A ye kuma lamɛn dɛ. Mais ka financer des fois, ne mon numéro de nkalon tigɛ. Le numéro ne ment pas, hein. Mais ka stimulation de kaw la. Et je vais arriver à mon point. Français nafolo min labɔ Faransi kɔnɔna la, kelen ka nafoloba sɔrɔ. Français 759 milliards d'euros a y'o de dépensé, a y'o de exporté. O exportation kɔnɔna la, Français mun dépensé Afrique bɛɛ kɔnɔna la, c'est 3,42%. Fitinini, n'i y'o o ta, o bɛ bɛn 25 milliards d'euros dɔrɔn de ma. 25 milliards d'euros en 2019. O 25 milliards d'euros la, Français wari min don Égypte, a ye wari min don Algérie, a ye wari min don Maroc, o 25 la, o bɛ bɛn 50% o de ma, 50%. Donc 50% a y'o de don les pays Maghreb. Donc a tɔ fitinini, a y'o de di farafin ma minnu golo finnen don. Ka yɔrɔ la k'a fɔ ko tubabu tɛ farafin fɛ. Est-ce que a bɛ k'an su dɔɔni? A bɛ k'an su dɔɔni yan. Donc en un mot, anw ka pauvreté dabɔlen de kama. Donc an kana o ɲɔgɔnna semer an yɛrɛ kan ka jamana kɔnɔna la. Donc u bɛ arabuw wusura n'anw ye. Donc parce que n'i ye 25 anw ka ca ni arabuw ye dans les continents, quand on dit africain, mais intentionnellement au 25 milliards là, Français 50% de dépensé arabu ka dugu la dans les pays Maghreb. Donc à tɔ sisan n'o ye 15% ye, donc a y'o de a tɔ 50% sisan, n'o y'a sɔrɔ 25 milliards la sisan, Français 25 milliards fois 2, donc au kilancɛ a y'o de divisé par 2, o kilancɛ a y'o dɔrɔn di arabu ka dugu ma, n'o ye dugu damadɔ dɔrɔn ye, Algérie, Maroc, Égypte, o dugu Maghreb ninnu, o taar'o la. Afrique continent tɔ bɛɛ lajɛlen sisan, i y'a faamu, farafin bɛ dugu minnu na, Mali, Abidjan, Sénégal, Gabon, Togo, etc., etc., a tɔ tilar'o la, k'a yira la k'a fɔ fitininin, hali 1% o ma da anw ma pour nous garder dans la pauvreté. Ça, c'était dans le domaine des exportations. Maintenant, dans le domaine des importations, là, nin yɔrɔ de la i b'i yɛrɛ faga pour que k'a yira la ko 35%, c'est très très dangereux. Ce n'est pas un débat intellectuel. A fɔli maloya ka bon mɔgɔ minnu bɔra empire la, quoi. I faamuya? Importer. Faransi bɔra ni nafolo min ye Mali kɔnɔ, Afrique kɔnɔ la, farafin ka dugu kɔnɔ la, Faransi ye nafolo min ta ka bɔ n'an ka jamana kɔnɔ la, Faransi bɔra ni 7057 milliards d'euros dans les années 2019. Français 25, Français en Français 10 milliards d'euros. Français ont dépensé Afrique farafindugu là en 2019. Mais Français bɔra ni wari min ye Afrique farafindugu kɔnɔna la, Français bɔra ni 7057 milliards d'euros. Français bɔra n'o ye an ka jamana kɔnɔna la. La France nous donne 10 milliards d'euros et la France rentre chez eux avec notre argent 7000. Je vais arrondir le numéro, mes numéros arrondis. Numéro arrondi. Francis bɔra ni 7060 milliards d'euros. Francis bɔra n'o ye anw ka jamana kɔnɔna la. En 2019, Francis ye 10 milliards d'euros aw de da anw ma. An bɛ bɔ fantanya la. Donc n'a fɔra ɲɛna ko nous étions des empires, est-ce que kan ka bala o la? Quand nous étions des empires, an ka cɛya kun tɛ o, parce que nafolo de b'an bolo. On n'a que de l'argent. Francis président ko de fɔ aw ɲɛna. A kasira kunun bɛɛ sigilen ɲɛna devant le monde. Il a pleuré. A ye kanto k'a tɛ taga. K'a bɛ saya préféré ni tagali ye. Voilà des enjeux. An ka jamana ɲɛmɔgɔw kan ka bɔ ka nin de fɔ an ɲɛna. Ninnu ye numéro de ye. Ne tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ si ye. Bon bi ta ka jugu n'o ye han. Ne ye 2019 statistique de d'aw ma. Ne ma 2023 statistique d'aw ma. Ne 2019 de il y a vraiment ça, il y a 4 ans de cela. Bi ta ka ca ni nin numéro ye. Parce que o statistique tɛ n bolo. Faransi bɔra ni wari min y'an ka jamana kɔnɔ la, la France, ma tubabu tɔw ka fɔ dɛ. Nin tɛ tubabu tɔw yɛrɛ. Je parle pas des États-Unis, je parle pas de l'Angleterre, je parle pas des autres pays. Je vous parle tout simplement de la France. 7060 milliards d'euros. Faransi nan'o ye ta anw ka jamana kɔnɔ. Ka bɔ n'a ye ka taa bila Faransi kɔnɔna la. Au retour, an ka wari min tara ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, Faransi bɛ tila ka choisir de kɛ tuguni. Arabuw ka dugu la, u bɛ 50% d'olu ma, u bɛ don ni à peu près et 50%, u b'o tila anw farafin damaw ni ɲɔgɔn cɛ, an yɛrɛ ka nafolo. Donc an bɛ nin la. Donc n'i ko anw ma ko Mali ka code minière la, ko le Mali aura 35%, k'i bɛ bɔ k'o ɲɛfɔ anw ɲɛna, mɔgɔ min bɛ finance ɲɛdɔn, i na se ka baro kɛ quoi. Tu ne peux pas causer avec quelqu'un qui comprend le numéro. Un analytique ne peut pas parler avec vous. O la ne bɛ to k'a fɔ ɲɛna, où il faut prendre les choses avec leur valeur. Donc nin bɛ fɛn fila de yira o la. Non seulement Français mun ɲɔgɔnna k'anw na, ni anw tora ni 35% an ka côté mineur la, anw juguyara ni Français ye. Ka tila ka na yira aw la tuguni, et tubabu i se ka tubabu yɛrɛ lamɛn tuguni quoi. C'est-à-dire la France n'est qu'un état criminel. Il y a deux concepts ici. An ka jugu an yɛrɛ ma, en même temps français, Français man ka ni farafin tɔgɔ bɔ a da kɔnɔ. La France n'a même pas droit de parler des Noirs. Parce que c'est des criminels. Donc, o ye n ka analyse fɔlɔ ye. N bɔra ka analyse lié ka taga Mali côté la. Bon, sisan n bɔra k'a f'i ye u bɛ taa wari min di arabuw ma. Donc, n bɛna taa n ka débat filanan na. Donc, n'i nana lajɛ sisan, i bɛna ye k'a fɔ ko Faransi bɛ arabuw wusa na anw ye. Donc, quel est mon point ici? Mun de ye n ka point ye? Je vais prouver mon point. Aw bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ masa min Ala ye France et Algérie président a kumana. L'Algérie, le président de l'Algérie a parlé. Algérie président bɔra ka mun de fɔ? A bɔra ka mananakan de fɔ. Il faut. A bɔra ka mananakan de fɔ. Le président de l'Algérie, c'est un homme impoli. Pourquoi? Il est en train de faire le jeu avec la France. Pourquoi? Je vous ai dit que quand la France exporte, ils apportent plus de business en Algérie et au Maroc plus que les pays noirs, les noirs qui ont, les pays africains qui ont de la terre noire. En un mot, la France préfère toujours l'Algérie et le Maroc plus que les pays noirs. On est analysé. Donc, si ça, pour y avoir il faut qu'on kuma ye Algérie président de bɔra, ka kɛ k'a bɛ kuma Niger fait. Le président de l'Algérie veut suggester au président Tchani comment il doit diriger son pays. Qu'est-ce qu'il dit? Il dit, l'Algérie propose une transition de 6 mois. Il faut appelle à la libération du président Bazoum et refuse toute intervention militaire initiée et internationale. Donc, Algérie de bɔlen filɛ k'a fɔ sisan k'olu b'a fɔ Niger ɲɛna k'u ka taa transition na pour 6 mois, k'u ka taa transition na kalo 6, k'u ye transition kɛ kalo 6, k'u ka tila ka Bazoum bila, k'u ye Bazoum bila, ko donc ko guerre kana kɛ, ko intervention foyi tɛ kɛ. Donc i bɛna mun de miiri sisan? I bɛna dɔn nin yɔrɔ de la ko Algérie b'a yɛrɛ wusa ni farafin dugu tɔw ye. O ye premièrement ye. Deuxièmement, i bɛna ye k'a fɔ ko Faransi bɛ ka don a ka allié préféré kan. A ka allié préféré ye jɔnw ye? Ça, Algérie fait partie parmi leurs alliés préférés. Parce que Faransi ni Algérie bɛ jeu dɔ de kɛ farafin dugu la quoi. I y'a faamuya? C'est-à-dire ils jouent les ennemis, mais en vrai cœur, ils font de l'affaire entre eux. A bɛ fɔ o de ma en anglais ko out of the deal. Faransi ni Algérie ka partenaire y'o de ye. Out of the deal. C'est de très très, c'est de très bons businessmen. C'est de très bons businessmen. Ils sont très forts en affaires. Donc ils jouent les durs devant les gens. Mais en dehors des gens, ils font l'affaire ensemble. Des affaires très colossantes. Donc Algérie présente à côté au Rwanda. Parce que quand la France exporte très bien vers l'Algérie. Mais quand la France importe sa richesse dans les pays noirs de l'Afrique, pas dans les pays Maghreb de l'Afrique. Vous avez vu la différence? Au-delà, on manque à son compte mineur, côté mineur 35%, ce n'est pas du tout de la richesse. Donc, on a vu que France ni Algérie, France qui donne Algérie transition diri la, on y Algérie qui donne Niger ka transition diri la, c'est des messagers de la France, que cela soit très clair. Il faut que France a barré les temps, très indirectement. Donc, que l'Algérie aille au diable. L'Algérie n'est pas à la position morale de dire dans un pays et souverain comment et quand doit être leur durée de transition. C'est pas à la place de l'Algérie de donner des durées à la transition de Niger. C'est ça la réalité. Le Niger, c'est un pays souverain et ils vont décider comme ils veulent. Président Tchani, son excellence chef suprême du Niger, a déjà parlé. Il a été très clair dans le monde, avec le monde. Il dit, pas au moins de 3 ans. C'est ce qu'il a, il a suggéré. Et c'est comme ça ça va se faire. C'est très simple. Tout le monde comprend le jeu de l'Algérie. Parce qu'il ne faut pas que mɔgɔw ka ɲinɛ histoire kɔ. Parce que mɔgɔ caman bɛ ka nin ko in ye, u tɛ histoire ɲɛdɔn. Premier coup d'État qui a été fait au Niger, c'est fait par la France. France fɔlɔ de coup d'État kɛ Niger. France coup d'État kɛ Niger depuis dans les années 1959 jusqu'aux années 1958. France coup d'État kɛ Niger depuis Niger ma a ka indépendance ta. La France a commis coup d'État au Niger avant même que Niger prenne son indépendance. Donc la France n'est pas à la position morale de s'exercer quoi que ce soit. Il faut vraiment être détaché de la réalité pour essayer de même d'écouter les Français. Français ka ko de banna, comme Sadio Kamara a bel et bien dit. C'est fini pour la France. France ka jugu ni mɔgɔ fagala ye. France bɛ mun kɛ Afrique la ka jugu ni mɔgɔ fagala ye. Ne ye France ka statistique fitinin dɔrɔn d'a ma. C'est la France qui a fait le premier coup d'État au Niger, légalement, devant le monde, en scène ouverte, en 1958. Il faut. Donc quand la France dit que ils sont pas d'accord avec le coup d'État, il faut dire à la France que je m'appelle Dante. C'est la France qui a fait le premier coup d'État au pays, au Nigérien, au Niger en 1958. La France n'a fait que le coup d'État en Afrique. Cette fois-ci, c'est les Africains même qui font des règlements de compte pour que on sait que la souveraineté sort. Nous, on n'appelle pas ça coup d'État. Donc, que la France aille au diable et le Niger va s'en sortir. Savoir on est RN 600 ou quoi survivre le danger là. Donc quoi ambassadeur les Français ambassadeur qui est la bunker de qu'on a là provision va avec un communiqué. Donc à la fin des journées où on a abusé, nous a kɛlɛ kɔni wuli, nous a guerre wuli, ils seront obligés de quitter. Donc ne balamɛbagaw et nous les statistiques dɔw de ye an ka se ka baara kɛ n'a ye. Donc an ka se ka an taga yɔrɔ dɔ la o yɔrɔ la. An b'o la ɛri min na an bɛ taga Gabon dɔɔni. Le Gabon toujours est sous close. Donc Gabon datugulen don halisa. Parce que la France u da dogolen b'o fɛnɛ la. Ils sont en train de réfléchir u bɛna mun kɛ Gabon ko la. I faamu. Donc jusqu'à l'heure, le réseau n'est toujours pas venu au Gabon. La France cherche toujours les solutions. Donc masa min Ala ye Ali Bongo perdira, mais halisa a tɛ ka se ka fanga bila, déclaration tɛ ka se ka kɛ Gabon. Donc an bɛ Ala deli Ala ka kɛ hɛrɛ ye, parce que mun bɛ ka kɛ Gabon, ça doit inquiéter tout le monde. Ne faamu. An b'o la ɛri min na, Zelensky ale fɛnɛ kumana. Zelensky a déclaré qu'il n'organisera qu'il ne n'organiserait pas d'élection en Ukraine si elle n'était pas financée par l'Occident. Donc Zelensky ko k'ale tɛ ale tɛ vote organisé Ukraine ko tant que ni Américains ma nafolo da ale ma. I faamu. Zelensky bɛ ka Américains chantage de kɛ Américains ma. Les élections législatives en Ukraine auront lieu à la condition que les États-Unis et l'Union européenne contribuent à leur financement. Je n'organiserai pas d'élections à crédit et je ne retirerai pas de fonds de la défense pour les élections, a déclaré Zelensky. Dans le même temps, le dirigeant ukrainien a souligné que selon la loi, les élections ne devraient pas avoir lieu pendant la loi martiale. Donc, avec moi, la coup d'état saison de Bekake. Macron va faire coup d'état saison de Sangala. Donc voilà, coup d'état saison de Bekake, c'est ça. Donc Zelensky fait un coup d'état. Zelensky dit qu'il va faire le coup d'état dans son pays, sauf si on lui paye. Ni wari ma d'ale ma, a tɛ élection kɛ, wa hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tilen, wa hɛrɛ wɛrɛ bɛ fo kɔ. I ye faamuya. Ko d'ailleurs, il fait le chantage au blanc. Ko d'ailleurs, k'i ye olu ka sariya yɛrɛ lajɛ, élection man ka k'u ka jamana kɔnɔ parce que kɛlɛ bɛ ka k'u ka jamana kɔnɔna la. Ko on appelle ça la loi martiale. Donc Zelensky dit que ni tubabu ma wari d'ale ma, ni Europe ma wari d'ale ma, ni Union européenne ma wari d'ale ma, a tɛ élection kɛ bi, a tɛ élection kɛ sini, wa hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tilen. Il faut k'u ka wari d'ale ma. Donc an b'o la ɛri min na, investigation fɛnɛ kɛra. A b'a dɔn an bɛ nin na, Germany bɛ ka Germany tun bɛ ka investigation kɛ, les Germains olu tun bɛ ka investigation kɛ. K'a lajɛ sɛbɛ yɛrɛ la mun de kɛra, c'est-à-dire mun de kɛra Nord Stream na, mun de Nord Stream sɔrɔ, parce que a yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique de don, dɔw ko ko Ukraine de don. Donc les Germanais olu tun bɛ k'o recherche kɛ k'a lajɛ mun kɛra o la. Ne bala lamɛnbagaw, mun kɛra gazoduc la, investigation a yɛrɛ k'a fɔ ko c'est Ukraine qui a bombardé gazoduc, c'est-à-dire Ukraine y'a ci. Donc an bɛna lajɛ mun bɛna kɛ nin ko la, k'a yira la k'a fɔ de quel niveau les blancs là sont des bandits. Olu bɛ kɛra kɛlɛ kan fɛn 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 la, olu ta ka jugu n'anw ta ye. Olu bɛ kɛna fɔ k'u bɛna sɔnɲuman don anw na, olu ɲɔgɔnna basama wolo. Zelensky de filɛ nin ye ka coup d'état k'a ka jamana kɔnɔ, k'a tɛ bɔ fanga la, wa ko n'a bɛ bɔ fanga la, ko ni élection bɛ kɛ jamana kɔnɔna la, ko nafolo de bɛ ta ka d'ale ma. I ye faamuya ko wa ko ni tubabuw yɛrɛ nana ale tɔɔrɔ, ko loi yɛrɛ la ale man ka élection organiser. Donc nin bɛ ka k'u ka jamana kɔnɔ, o ye fɔlɔ ye. Filanan, Zelensky de filɛ nin ye ka Allemagne balo bɛ fɛn min na, n'o ka gazoduc ye, Zelensky de taara ka taga a bombarder k'a tiɲɛ k'a tripoter. An bɔra nouvelle kɔnɔ bi, o investigation sugu bɛ kɛ bi babolo kalama. A lajɛ a ka nkalon bɔ ne da tɛ da. Mystère du début de cette guerre qui est en passe d'être éclairci. Il s'agit bien sûr du sabotage dans les profondeurs de la Baltique de ces gazoducs Nord Stream 2 qui avaient provoqué, vous vous en souvenez, cet immense bouillonnement à la surface pendant plusieurs jours. L'Allemagne, puisque ce gazoduc devait relier la Russie à l'Allemagne pour exporter le gaz russe. L'Allemagne, depuis le premier jour, dit « Nous cherchons les coupables pour les traduire en justice ». Et bien voilà que tout converge, l'enquête judiciaire, mais aussi une très grande enquête journalistique de deux organes de presse très sérieux, la ZDF, la chaîne publique allemande, et le Spiegel, l'hebdomadaire allemand très renommé. Tout converge, non pas vers la piste russe qui avait été privilégiée au début, non pas vers une piste polonaise ou vers une piste américaine, mais vers l'Ukraine, vers une piste ukrainienne. Oui, tout converge vers la piste ukrainienne. Et il y a une profusion de détails, et il y a une profusion d'éléments dans ces enquêtes qui, c'est vrai, rend le constat, semble-t-il, incontestable. Mais on va tout mettre sur la table et on va voir ce que vous en pensez. Mais on imagine, si c'est l'Ukraine, les répercussions que ça peut avoir. L'Allemagne est un des premiers soutiens de l'Ukraine. Si c'est l'Ukraine qui a réalisé ce sabotage, que va faire l'Allemagne? Que va-t-il se passer? Va-t-on traduire en justice l'armée ukrainienne, si elle est impliquée? Ce soutien va-t-il être mis en cause? Bon, voyons déjà ce que révèle cette enquête. Voici les indispensables avec Lucille de Villers. Bonsoir Lucille. Bonsoir David, bonsoir à tous. Alors comment cette équipe de journalistes allemands, et c'est un consortium de plus d'une vingtaine de journalistes qui a fait cette enquête sur plusieurs mois, comment cette équipe a-t-elle remonté la piste? Eh bien d'abord, les journalistes allemands qui s'appuient en partie sur l'enquête officielle de la justice outre-Rhin ont acquis une certitude. Un voilier qui a permis le sabotage est désormais identifié à 100%. Le voici. L'Andromeda, 15 mètres de long, 5 mètres de large, 5 cabines à bord, est capable d'accueillir 12 personnes. Pourquoi cette certitude? Eh bien parce que la police fédérale allemande chargée d'inspecter le navire va faire une découverte. Les enquêteurs, accompagnés de leurs chiens renifleurs, détectent des traces d'explosifs à au moins 2 endroits, sur une table sous le pont et même sur les toilettes. Or, et c'est un détail important, des traces de ce même explosif ont été retrouvées sur les tubes perforés du gazoduc Nord Stream 2. C'est bien la preuve que ce voilier est, entre guillemets, l'arme du crime. Donc, ce voilier est désigné, mais quid des commanditaires, et notamment ceux qui ont affrété ou loué ce voilier? Eh bien, c'est là encore une grande avancée de l'enquête. L'équipe du quotidien Spiegel et de la ZDF ont identifié ceux qui ont loué le bateau. Le loueur, le voici, il s'agit de Valerica. Officiellement, il est roumain, mais il est désormais avéré que le passeport qu'il a présenté est faux. En réalité, il est de nationalité ukrainienne. Quant à la société qui a réglé la location, c'est une agence de voyage. Son nom, Ferlia Lvova, elle est basée à Varsovie. Fait étrange, elle ne possède ni site internet, ni numéro de téléphone, ni pied à terre. L'enquête va dévoiler que 2 femmes sont à la tête de l'entreprise, dont une nommée Natalia A. Elle est âgée de 54 ans, elle est basée à Kiev. On apprend qu'elle est liée de près à une autre entreprise basée en Ukraine qui est chargée d'entretenir les hélicoptères de la police nationale. Les journalistes s'interrogent donc directement. La location d'Andromeda a-t-elle été effectuée depuis une société écran en réseau avec les autorités ukrainiennes? Visiblement, la réponse est dans la question. Alors, les autorités ukrainiennes, c'est-à-dire que l'armée ukrainienne est impliquée dans cette opération? Eh bien, tout mène à cette conclusion. D'abord, selon les experts en sécurité maritime, il a fallu 40 kilos d'HMX pour chacune des charges explosives, soit 120 au total. Il est donc probable que des stocks militaires aient été mis à disposition pour cette opération. Deuxième point déterminant, Luc. Donc, donc, l'Ukraine gazoduc qui a bombardé. Donc, je suis sûr que c'est les Américains qui ont donné tous les mécanismes. Américains ont des mécanismes de boum, c'est qu'à bombarder les formes. Parce que oui, gazoduc bombardé ni fait mouiller et à c'est qu'à quel fait ni militaire comme non quoi. Il est donc probable que toutes ces tactiques militaires qu'ils ont eu accès, c'est avec l'aide des militaires ukrainiens. Car il y a qu'à faire ko tobu te den, tobu te mɔgɔ ye. U t'ale ɲɔgɔn to yen. Donc nin bɛɛ la an k'an ka jamana jɔ ta ni sɛbɛ ye. U tɛ ɲɔgɔn to yen. Olu bɛ komi waraw de, i y'o faamuya. Donc nin bɛɛ de kana dusu don an kɔrɔ. On a trop d'informations pour vraiment ne pas prendre l'avancement de l'Afrique avec toute sincérité, avec toute, sans procrastination. I y'o faamuya. Donc on continue. Kenya qui a loué le bateau Valerika dont on parlait tout à l'heure, eh bien, il est bel et bien un soldat ukrainien rattaché à la 93e brigade mécanisée, se faisant d'ailleurs appeler le Tchétchène de Dnipro sur les réseaux sociaux. Selon les journalistes, les services secrets de plusieurs pays arrivent à ces mêmes conclusions. 6 commandos ukrainiens dissimulés sous de fausses identités affrétaient un bateau plongé au fond de la mer Baltique avec un équipement. Donc, donc, mɔgɔ minnu ye nin kɛ, Ukrainiens de y'a kɛ. I y'a faamu. U ka commando wɔɔrɔ. I y'a faamu. 6 commandos ukrainiens est dissimulés sous de fausses identités. I y'a faamu. Et ka u ye u ka identification de changer. Ka tɔgɔ kuntanw ta ka d'u la. I y'a faamu. Ka bâton ta. Ka sɔrɔ k'u plonger ka don ji la. Ka don mer Baltique la. Avec un équipement spécialisé et faisant et sauter les canalisations. Donc, Ukrainiens de tagara, ka taga gazoduc, ka taa bombarder. U kɛlen k'a bombarder, c'était pour vraiment donner l'avantage aux États-Unis. Parce que n'o kɛra Américains a bɛ Américains de arranger. Donc, avec l'aide des États-Unis, l'Ukraine a vraiment bombardé gazoduc devant Dieu et le monde. Ne pas la même. À l'aide des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Donc, an b'o la heure min na, a yiralen bɛ k'a fɔ tuguni ko c'est-à-dire parce que b'a dɔn élection bɛ ka daminɛ Amérique, campagne bɛ ka daminɛ. Donc Américains ni Ukrainiens ka teriya, mɔgɔ min na sɔn ka na campagne na olu, parce que n'i ko k'i bɛ campagne k'u ye i tɛ gagner. Et Amérique guerre daminɛ tuma, ya Amérique mɔgɔ baden tun bɛ ka Ukraine supporter. Mais an bɛ kuma la heure min na sisan, Amérique candidat mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka kɛ président républicain ka côté la, u si tɛ fɛ ka Ukraine supporter tuguni. Donc non seulement c'est devenu difficile, non seulement Ukraine bɛ ka chantage kɛ Amérique ni Union européenne na, mais on vient de savoir que c'est l'Ukraine qui a bombardé gazoduc d'Allemagne. Donc Allemagne dun ye wari ba de sara ka jamana baden bila ka investigation kɛ nin ko in na pour que se k'u tɛgɛ da a ko kan. Donc qu'est-ce qui va se passer maintenant? Mun de bɛna kɛ sisan? On ne sait pas. Mais c'est sûr et certain, c'est identifié. U ka sɔrɔdasi wɔɔrɔ, Ukrainiens ka sɔrɔdasi wɔɔrɔ, olu de donna ka taga bombarder. Donc à l'aide des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Donc en même temps, l'Ukraine soutient à Kiev, l'Amérique dans le doute. Donc est-ce que les Américains vont continuer qu'à l'Ukraine supporter financièrement? Donc vraiment les Américains ils ne sont pas décisifs. Ni l'Amérique majorité la dit, a yira k'a fɔ moins de 50% olu bɛ fɛ ka continuer ka Ukraine financer financièrement. Donc vraiment l'heure est très très grave. Ne bala lamɛnbagaw, à l'heure des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. La probabilité d'une attaque de la CEDEAO serait désormais nulle. Donc a yira k'a fɔ ko c'est-à-dire France, la France a été laissée en plein vol. Donc en kelen k'a ye France bɛ ka CEDEAO ɲɛmɔgɔw menacer parce que la France a été laissée en plein vol. Parce que statistique bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO n'u ko k'u bɛ nin attaque kɛ, u bɛ kɛ yɛrɛ faga su de. Parce que Mali ni Burkina, o ni Niger, o ni Russie la, u kɛlen k'u sigi ka CEDEAO makɔnɔ cogo min na, Ala de b'a dɔn. Et la France n'a pas de moyens. La France n'a pas d'argent. Que cela soit très clair. La France est dans les dégrelages, c'est-à-dire dégringole. Faransi bɛ ka bɔ ka bin de d'u ma. I b'a fɔ ni avion, i b'a fɔ mun kɛra Zanes cɛ in na, Prigozhin na avion na. I y'a faamuya. Donc Faransi, frein tɛ Faransi la tuguni. Et c'est les Français même qui sont en train de dire ça. Mais ça, Masala Kalla, écoute les analyses. Je pense que Macron fait, comme il fait beaucoup en Afrique et comme il fait beaucoup en politique internationale, il fait de la politique à usage interne, c'est-à-dire qu'il fait ça pour essayer de conserver ses soutiens français, mais sur le plan diplomatique international, ça ne tient pas la route, parce que on voit que la CEDEAO, de toute façon, n'interviendra pas. J'ai fait paraître un article dans le Courrier des Stratèges où j'explique très clairement que le nord du Nigeria sont des Aoussa et le sud du Niger sont des Aoussa. J'ai fait la route depuis Niamey jusqu'à Kano en voiture. La frontière est très poreuse. Les soldats nigérians qui sont des Aoussa ne vont pas aller taper sur leurs frères. Donc l'idée de l'intervention de la CEDEAO avec le Nigeria en première ligne était nulle et non avenue depuis le début. Donc dans ces conditions, il fallait certainement pas se bloquer dans une position maximaliste. D'ailleurs, on a vu que les Américains ont été plus malins que nous parce qu'ils n'ont pas parlé de coup d'État, ils ont parlé de crise. Donc ils sont en train de nous sortir en fait du système. Donc on est tombé ko français normalement. Français de ko, c'est les Français même qui disent que la France elle est bête. Quand je vous ai dit que c'est des bêtes là, je tiens à me dire, ne m'a fait un mot de faut kalama. Ne to ka fo ina ngunu na mara to na, moi je me demande, ne be kuma la ere na, men kali Coran na, ne be yere ni na dunguru, Français sera ka on mara to na. Mais ni ambe ka 35% na ere ma. Alors manga o jabi ere mo nyere mo jabi soro. I ka jamana na fo be 35% ni ere ma. Ah o be ka to mais fo be ki dugu yere ka jamana ko dugu na. No tene ne to ka sa calcul do ni bi saba ni duru bo kebe la, a to to bi oro ni duru ni. Bi oro ni duru be ta jon jon bo ta. Ça n'a pas de sens. Donc, d'abord qu'on a là, Francis Kawere ko Francis Nalumani. Ko Francis Nalumani. Ko Francis Manga est paternaliste, il faut qu'au Niger ou Tali. Il faut bien. Ko il devrait faire comme les Américains. Comme les Américains, on coup d'État kera. Ko Américains, ko changement de régime de kera. Mais ce que les Français n'arrivent pas à comprendre, on dirait que la France ne connaît pas les statistiques de la France. On dirait que les Français ne connaissent pas les gains de la France que la France apporte en Afrique. Je vous ai dit que la France a fait en 2009, la France a importé de l'Afrique 7060 milliards de dollars ou d'euros chez eux. Sans qu'on a là. Donc, il faut se demander qu'on a là. Ni coup d'État que qu'on a là. Mais même si à la place de la France, je vais devenir fou. Je vais être fatoué. Donc, la France et les Amériques n'ont pas les mêmes problèmes. Parce que la France, elle est handicap. France komi kamalen mi dutu mi bana barama k'i sigi da la ka kɛ teni ka sɔrɔ k'i jɔ ko ala ka nafolo d'a ma. France komi maa min tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye n'a ma mori baara kɛ a bolo ko a ka mori baara de bɛ ka nafolo d'a ma. France ko mori, c'est-à-dire quand on devient handicap, i b'a dɔn a bɛ ko Mali la sisan mɔgɔ dɔw bɛ yen hali ni kuma ko taa ji min u bɛ taa wari dɔ di karamɔgɔ ma fɔlɔ a k'a lajɛ. Donc ça c'est de l'handicap. I y'a faamuya. Donc la France elle est handicap. Macron y'a fɔ kunun, Macron ko il est temps que la France commence à chercher d'autres solutions pour être dépendant. La France n'est pas dépendante. La France, elle n'a pas l'indépendance. La France n'a pas l'indépendance des capitales. La France n'a pas l'indépendance économique. La France ne peut rien. France, c'est comme une dernière. Do, do, l'enfant do. L'enfant dormira bientôt. Do, do, l'enfant do. L'enfant dormira bientôt. Donc, France, va dire qu'il faut Afrique. Quand ça vient de la guerre pour la France, c'est l'Afrique qui a fait les tirailleurs africains. Quand ça vient de l'économie de la France, ça vient de l'Afrique. Que cela soit très clair. Sans l'Afrique, la France va venir laver nos soucis. Ni on kɛ, n'an m'an yɛrɛ bɔ fɔrɛ la, n'anw bɔra fɔrɛ la don dɔ, a bɛ hakɛ to. France bɛna anw ka samara, a bɛna a siri, a bɛɛ n'a cɛ. N'anw bɔra fɔrɛ la, France bɛna ne ka samara siri fo Mali kɔnɔ ni Ala la kira cɛ. La France va venir cirer. A bɛna ka samara siri. Donc, mais il faut qu'an ka bɔ fɔrɛ de la. An se k'an ka jamana nafolo bɔ k'a fɔ k'an bɛ 35% n'a yɛrɛ ma. Ça n'a pas de sens. An tɛ se k'o kɛ. An se ka to France wari dun la k'a fɔ ko a ba la France. Ça n'a pas de sens. An se k'a fɔ ko i m'a faamuya ko an tɛ an ka kan fɔ ka tila k'an jɔ tugun ko a ba la France. Ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. Que cela soit très clair. Il faut qu'il y ait un intérêt essentiel là. On doit aller aux essentiels. L'État n'est l'ami de personne. Les Maliens, c'est les empereurs. Les Maliens sont très intelligents. Les Maliens ne sont pas en retard. Les Maliens ne sont pas bêtes. Les Maliens sont plus intelligents qu'on pense. On doit aller aux essentiels et vite. À l'heure des infos pertinents. Moi, Dante, j'ai fait mon analyse. Donc, il y aura mais, nous, Sadio Camara. N'était Sadio don, n'était Sadio don. Mais moi, j'apprécie trop Sadio. J'apprécie Sadio. Pourquoi j'apprécie Sadio? J'apprécie ce monsieur. Je l'apprécie parce qu'il va donc, et en a choisi nous flâner, et en a changement leader, nous, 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 coup d'état. An yabu bela to kelena, an belu kula de to kelena. Kamalongoro tchè dourou de don, ko fara tonton Sogel kan son excellence. Donc, an yabu beka bara la, an beka beka performance déterminée, et on voit tout le monde. Et tous, ils ont leur talent. Mais quand on parle de Sadio, Sadio, moi je crois que Sadio, il est la c'est-à-dire, c'est un panafricain qu'on ne peut même pas définir. C'est un boulot, Sadio panafricain tellement. Fabien Dessek a dominé quoi. Sadio, c'est un vrai panafricain. C'est-à-dire, c'est pas, moi, t'es quoi. Moi, étant un analyseur, j'ai étudié tous ces cinq leaders. Ne vous pas étudier. Mais quand je regarde Sadio, et quand je vois ses actes parlent plus que sa personne. C'est-à-dire, Sadio ka kewale ou, ka boli Sadio yɛrɛ kumakan ye. Sadio ka kewale o ka boli Sadio yɛrɛ ye. A bɛ komi, n'i y'a da Sadio ma quoi, hein, Afrika yɛrɛma hɔrɔn bɛ ban au bout de 12 mois. C'est-à-dire, Afrika jɔnmaya bɛ ban au bout de 12 mois. N'a, Sadio bɛ ne, Sadio bɛ komi IB de quoi ne bolo quoi. Sadio ni IB de sɔn ye kelen ye quoi. Sadio a les mêmes caractéristiques que le président, son excellence IB de Burkina Faso. C'est ni ce qui est Sadio quoi. Non, son big lobe Sadio bolo, n'a y'a gosi duguma quoi. Il faut me là, a ba gosi duguma quoi. Ton bébé s'assine à Benara la classe. Parce qu'il y aura un Sadio bi idiot riche là. Ka virement fou. Il a salé le virement. Il a pris le virement par leur nom. Du coup là, il dit d'avant moi kake. Il faut. En même temps, il y aura un Sadio ba fo dieu sur su toi. Pourquoi au cas présent, pourtant nous beau pour ça c'est l'Afrique ça parle tout. Il y a un certain nombre de dieux militaires où il y a devant les militaires russes, devant les militaires iraniens. Ko ni Afrique jamana ni Afrique jamana denw fara ɲɔgɔn kan, ko jamana si tɛ sa anw na diɲɛ kɔnɔ. Ça montre la capacité de cette personne qui s'appelle Sadio. Colonel Sadio Camara a kuma dɔ fɔ n bɛna da mɔgɔw de la. Ce monsieur, c'est un don au Mali. Colonel Sadio Camara vient de démasquer Macron et la CEDEAO. Mali, on lavera l'Afrique et on donnera des nouvelles dates d'indépendance sur toute l'étendue de l'Afrique. Sadio ko, koubina Afrique sango ka dje. Kouwa koubina yerma honya donkura dati, oubina di Afrique jamana pema. Le ministre de la Défense Sadio Camara, le Sadio Kumakani, ministre de la Défense Sadio Camara a dit, je me rappelle encore de ces fameux jours où j'ai marché à pied avec mes troupes, plus de 200 km dans le désert pour rentrer au Niger. Alors qu'on venait de faire une défaite face aux terroristes sur le sol malien à cause de nos anciens alliés corrompus de la France. Les Français sont arrivés le 11 janvier 2013 et le nom-code de l'intervention était Opération Serval. Ko donc, ko ale akili bala na fo kunu. Don na ale be tɔgɔma a sen na. A bɛ 200 km, a bɛ kilomɛtiri 200 a b'o tɔgɔma a sen na ka don Niger frontière kɔnɔna la. O y'a sɔrɔ olu ni u juguw bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Faransi ye. Faransi nana olu ka jamana kɔnɔna la 2013 k'a fɔ k'olu bɛna opération min kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Opération Serval. Nous, on connaissait déjà le terrain et on se disait c'est la fin de la guerre. Ko Faransi bɛna don min na olu bɛ terrain dɔn, olu y'a f'u yɛrɛ ma ko nin guerre in ko nin y'a bannen. On était encore plus motivé que qui que soit. K'olu kun content don. Pour ceux qui me connaissent sur le terrain, moi Sadio, sur le terrain, si je demande à l'ennemi de déposer les armes, s'il ne fait pas, Lui et ses armes savent où ils iront. Et j'ai jamais pitié sur ce point. Donc, Sadio ko, comment nous va aller dedans? On va le ko bouteler ni gomé. Qu'on allait le kɛlɛkɛyɔrɔ la, n'ale ko jugu ma k'i ka marifa bila, k'i ma marifa bila, k'i bɛ taa yɔrɔ min na, ko Ala de b'o yɔrɔ dɔn. Donc, c'est pourquoi, quand mon nom était prononcé, beaucoup d'entre eux reculaient. Les terroristes m'avaient même nommé un surnom que je ne vous dirai pas. Ko tellement que ale Sadio ka farin, tellement que ale ka teli, terroristes tun b'ale dɔn. Hali n'ale tɔgɔ fɔra, terroristes bɛ boli. Ko terroristes yɛrɛ tɔgɔ dɔ d'ale la, k'ale tɛ fɛ k'o fɔ. Donc a tɔgɔ de ko Bunteli o ni Ngɔmɛ. Bunteli ni Ngɔmɛ. C'est-à-dire i y'i sigi a kan kara, a y'a sigi kan kara. O de ye Sadio ye. O de ne b'a wele ko Bunteli ni Ngɔmɛ. Nka cɛ o y'a dogolen tɔgɔ de ye. Un soir, entre 18h et 19h, nous avons été sur notre position et tout à coup, on attend une roquette frapper une de nos protégés de sable. En même temps, des enchaînements de roquettes. J'ai prié même et le sol a vibré. Je vois même troupes donner d'alerte, sans chaussures. Je me arme et je prends position. C'était comme si la pluie de feu tombait sur nous. Moi, à chaque fois que je sortais avec mes éléments, je leur disais mourir sur son sol, surtout les armes à la main. C'était une fierté de ne laisser pas vous attraper, tirer sur eux jusqu'à ce que vous tombez ou jusqu'à ce qu'ils tombent eux-mêmes. Donc, personne n'avait fui. Donc, personne n'avait fui. On s'est mis à tirer, tirer, tirer. On avait déjà demandé les secours. Moi-même, j'ai parlé à la radio avec un commandant français dont j'ai tairai le nom ici. La seule réponse qu'on avait eue, c'était on attend les ordres depuis Paris. C'est pas notre guerre, hein? Donc, marifa nana ci olu la, ka marifa ci olu la, ka marifa ci olu la. Masa min ye Ala ye, olu ye Faransi wele, Faransi ko olu ka guerre tɛ nin ye, ko olu bɛ ka ordre de makɔnɔ. Tuma min na jugu bɛ ka marifa ci olu la. On ne peut pas agir sans avoir de réponse venant notre hiérarchie. Donc, au lieu que Faransi ka na olu dɛmɛ, Faransi kanto masa min ye Ala ye, ko olu se ka foyi kɛ. Tant que ordre ma bɔ olu ka sanfɛla la. Nous, on avait plus assez de munitions. Comme marifa kisɛ tun t'olu bolo. Et les terroristes avançaient. J'ai demandé alors aux troupes de se replier et nous laisser le reste des munitions. Ça faisait 2 heures de temps qu'on s'est lancé des obus à distance. L'ennemi était de taille et nous, on n'a pas reculé. Je l'ai dit, accélérer jusqu'à ce que le carburant vous laisse et continuez à pied, et continuez à pied. Si nous, si on vous attrape, pas-il faut nous considérer morts pour le pays. Donc, Français, nous avons le Sadio la, Sadio bɛ histoire de fort, histoire in ka jan et c'est très long. Mais Sadio bɛ k'a yira k'a fɔ ko Français tɛ dugu ye, Français tɛ mɔgɔ teri ye, Français ni jafa sugu de kɛ olu la côté terrain kan. Vraiment, et c'est-à-dire k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko Français an jugu de ye, Français tɛ k'an fɛ fo ka diɲɛ wuli. Ne bala lamɛnbagaw, à l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je fais mon analyse. An bɛ bɔ yen sisan, an bɛna n da don Zelensky, Prigojine. Prigojine ka sudon kɛra bi. Prigojine a été enterré aujourd'hui. Donc, Prigojine sudonna bi, vraiment, u taara sudo kaburudon na, an ka o yɔrɔ lajɛ très rapidement. Ils disent que le Kremlin a dupé tout le monde. Évidemment, Vladimir Poutine savait depuis le départ qu'il n'y aurait pas ses obsèques. Évidemment, Vladimir Poutine savait qu'il n'y aurait pas d'hommage militaire, d'hommage national à Prigojine. Et pourtant, un faux suspense a été entretenu pour brouiller les pistes, effectivement. Vous vous attendiez finalement à ce que ce soit dans le cimetière peut-être le plus modeste de Saint-Pétersbourg qu'il soit enterré. C'est le plus connu de la ville. où sont enterrés notamment des soldats russes qui ont reçu la distinction héros de Russie. Evgueni Prigojine avait d'ailleurs reçu cette médaille des mains de Vladimir Poutine. Des personnalités civiles reposent également en ces lieux, et parmi eux, les propres parents de Vladimir Poutine. Depuis ce matin, tout était fait pour accréditer l'idée que c'était là qu'Evgueni Prigojine allait être inhumé. Regardez ces images envoyées par notre correspondant en Russie, Jérôme Garot. On voit des dizaines de policiers massés depuis ce matin. Donc, u taara Prigojine su don bi Russie la kɔnɔna la a su donna. Donc o kɛra bi. Donc Prigojine sara o dutigi kana mɔgɔ si minɛ. À l'heure des infos pertinents, moi Dante, j'ai fait mon analyse. An bɔra heure min na, break news bɛ Mali kɔnɔna la. Et donc an bɛ kuma la heure min na, El Hadj Bakary Togola ale ko u taara a bila kaso la. El Hadj Bakary Togola, u taara bila kaso la. Ouais, Bakary Togola. N'ale ale da yira milliard sonyɛli la. A fɔra k'a ye milliard baden sonyɛ jamana kɔnɔna la. Donc masa min Ala ye, u taara minɛ k'a bila kaso la. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka Mali sariya, Ala ka barika don a la. An bɛ Ala deli, Ala ka hadamaden tɔɲɔ, Ala k'a bɔ an ka jamana kɔnɔna la. An bɛ Ala deli, masa min ye diɲɛ dan, Ala ka taa convocation kuntan tigɛ mɔgɔw kan ko parce que k'u kumana ka taa mɔgɔninfin fantanw don kaso la. Ala k'a bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ala k'a kɛ Mali kɔnɔ, maa maa bɛ jamana dɔrɔmɛ kelen suɲɛ, Ala kana a to i ka hɛrɛ ɲɛ la fo ka t'i da i kaburu kɔnɔ. Maa maa bɛ bin mɔgɔw kan Mali kɔnɔ, Ala ka i ta tiɲɛ, Ala k'i ɲɛ tiɲɛ, k'i kɔ tiɲɛ, Ala k'i somɔgɔw bɛɛ halaki. Maa maa bɛ mɔgɔ mɔgɔ b'an ka jamana tɔnɔ nin heure in na ka bi fantan kan, Ala kana hɛrɛ k'i ye. Ala kana hɛrɛ k'i ye. Ala ka nin ɲɛ sumaya, Ala ka nin kɔ sumaya. I bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ diɲɛ ani yomal kiyama, Ala kana d'i ma. Wa i bɛ fɛn min yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, Ala k'i halaki ka sɔrɔ yanni saya ka s'i ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ baga fantan ma ka taa n'i ye kaso la, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka baga fantan ma Mali kɔnɔ, Ala k'i ta tiɲɛ, Ala k'i kɔ tiɲɛ, k'i ɲɛ tiɲɛ. I b'i bolo don ko ko la, Ala ka kɛ jahanama y'i bolo. Fo n'a y'a sɔrɔ anw ma sɛgɛn, fo n'a y'a sɔrɔ an ka jamana mago bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ la, n'o o sen jɛlen, n'o o bolo jɛlen don, yarabi Ala, mɔgɔ mɔgɔ da bɛ nɔgɔ la anw ka jamana kɔnɔna la, dogo ani bange, yarabi Ala, Ala ka doni sigi kun, doni min ɲini an ka jamana kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ baga hadamaden ma ko se b'i ye ka taga bila fanga kɔnɔna la, a ma bin k'i la, a ma foyi k'i la, yarabi Ala, Ala ka ko yir'i la, fɛn min bɛ ɲini maliyɛnw kɔ, a bɛɛ Ala ma. Fo n'a y'a sɔrɔ anw ka jamana ma se a tɔnɔ dunni ye. I bolo don diɲɛ koko la, Ala k'a k'i bolo tasuma ye. Donc an b'o la heure min na ko justice département, d'après les informations, Bakary Togola, président sortant des coopératives de producteurs de coton au Mali, a été placé en garde à vue aujourd'hui, le 29 août, à la brigade de pôle national économique et financière dans un dossier de faux et complicité atteinte au bien public. Donc, ko Bakary Togola, ko a minɛla, ko parce que ka a da bɛ nkalontigɛ la. Arma mɔgɔninfin ka nafolo, bien public kɔrɔ ko bɛɛ jɛ nafolo. Donc, a da bɛ bɛɛ jɛ nafolo yuruguyurugu la. Donc, ko Bakary Togola a minɛla ka bila garde vie de la et parce que ko a ye ko nafolo sonyɛna. Aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko milliard baden tununa, ko milliard baden tununa Bakary Togola ka tile la. A kelen ka minɛ a la, u tila k'a bila. I ye faamu, a bɛ komi u y'a minɛ tuguni. Parce que tiɲɛ tɛ ko Mahamadu, mɔgɔ min bɛ milliard sonyɛ jamana kɔnɔna la, hali mɔgɔ min bɛ miliyɔn sonyɛ jamana kɔnɔ, hali mɔgɔ min bɛ 100 000 sonyɛ jamana kɔnɔ, hali mɔgɔ min bɛ 1000 sonyɛ jamana kɔnɔna la, a tigi kana a tigi, c'est à dire an yɛrɛ tɛ zonya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ. I ye faamu, Ala k'a halaki. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ bin mɔgɔ kan Mali kɔnɔ, Ala kana hɛrɛ k'i ye fo ka diɲɛ wuli. I b'i ka wari, n'i ka wari don ji la, Ala ka ji kɛ Ala ka ji kɛ poison ye ka i faga. I b'i bolo don fɛn fɛn la, Ala k'i ta tiɲɛ. A bɛɛ Ala na kira cɛ. Fo n'a y'a sɔrɔ an ma sɛgɛn, fo n'a y'a sɔrɔ hadamaden se ka kɛ fɛn ye ka sɔrɔ ma bin mɔgɔ kan, fo n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔninfin ye baara kɛ n'i tɛ nafolo de sɔrɔ, hadamaden k'i ban o ma ka bin mɔgɔ wɛrɛ kan. Ala kana hɛrɛ kɛ maa ma ka baara ye ka bin mɔgɔ kan, Ala kana hɛrɛ k'i ye. Ala k'i kɔ tiɲɛ, k'i ɲɛ tiɲɛ. I b'i bolo don fɛn fɛn la, Ala ka kɛ jahanama y'i bolo. A bɛɛ Ala na kira cɛ. Donc ko Bagaratougou la k'u y'a minɛ. An b'o la heure min na, an y'a mɛn fɛnɛ, justice de le Conseil supérieur de la magistrature, dans sa composition disciplinaire, a rendu Mohamed Chérif Kone, le coordinateur du mouvement Appel du 20 février du corps des magistrats du Mali ce mardi 29 août 2023. Donc, Massami Alaye et le magistrat politicien Mohamed Chérif Kone, coordinateur de la FEMES mouvement politique de l'appel du 20 février 2023, a été radié. Donc, au coup, il y a un coup au gain. Il faut un gain. Moun k'o bo kake et ko 20 mouvements. Il faut. Donc, la gain. La gain a été radié de la magistrature pour la stabilité et cohésion au sein de la magistrature. Donc, vraiment, et ne be ala de délidron, ala kana nin kɛ san o san geribɔ ye quoi. Parce que i b'a dɔn, a kɔsa na an bɛɛ bɔra k'an da don o de la nin yɔrɔ la. Asimi ko ka di ne ye, a y'a ye k'a fɔ n'an y'an da don ko la, a bɛ bɔ ka ko dɔ k'a la. Parce que a b'an lamɛn. C'est un jeune frère, c'est notre président, c'est notre excellence. Il nous écoute. Moi, j'aime trop Assimi. Mais moi, j'aimerais que an ka bɔ nin na quoi. Il faut qu'on on aille. Il faut qu'on aille. On doit partir. I b'a faamuya, an kana kɛ ni maliyɛnw bɔra ka justice kasi kɛ, ni maliyɛnw bɔra ka kuma justice kan, ni maliyɛnw bɔra ka justice kulo kɛ, o tile fila plat dɔ bɛ kɛ. An ka bɔ o kɔnɔna la quoi. On est en train de construire une nation. Nous ne sommes pas là pour faire peser la nation. I ye faamuya, o de ye ne ka philosophie nin yɔrɔ la quoi. Parce que ne b'a dɔn ko Asimi bɛ se ka baara in kɛ. Ne y'o fɔ aw ye yan, n ko n'a tɛ se k'a kɛ, ne t'a supporter. A ye mun yira anw na, o de la an bɛ ka tugu a kɔ. Mais an kana an ka justice département quoi, zéro tolérance. A ka tolérance bɔ a la. An a ka maliyɛn denw don bɛrɛ la. An y'a ta o de kama et nous sommes prêts à subir. Mais u ka politique bɔ an ka justice la, ka baga mɔgɔw ma k'u kumana ko mɔgɔw ka bɔ ka yafaw ni fɛnw deli walasa mɔgɔw kana taa kaso la. An ka bɔ o ko ninnu na quoi. Il faut que an kana abus de pouvoir kɛ ɲɔgɔn na jamana kɔnɔ. An ka b'o la. An k'an focus an ka jamana baw lajɛ, u b'u ka jamanaw mara cogo min na, an k'o exemple ta k'an ka an danbe fara kan, an ka jamana jɔ o cogo la. An ka bɔ jinɛmoriya la quoi. Il faut qu'on on distribue nos énergies aux choses concrètes. C'est ce que moi je veux dire. Nin mun kɛra nin, a ɲɛna, mais ne ta ne tɛ se ka content nin na kosɛbɛ. Mun de la? Parce que ne y'a ye, n'an bɔra ka justice kɛlɛ kɛ, n'an bɔra ka kuma justice kan, tuma o tuma n'an bɔra k'an da maga justice la, o tile fila plat ba dɔ bɛ kɛ. Mais n'o fɛnɛ tɛmɛna, plat wɛrɛ tɛ kɛ tuguni. Donc an ka bɔ o kɔnɔna la. Mais nin mun kɛra nin ye, c'est un début de commencement. Donc an bɛ Ala deli, an bɛ kira deli, a kana kɛ dɔrɔn c'est à dire ka maliyɛndenw na makun, parce que an tun bɛ ka justice kuma fɔ tile fila in na. A kana ko o ye, i ye faamu, a ka kɛ fɛn ye, fɛn b'a to Mali justice ko bɛ kɛ ko ye sɛbɛlama ye. A tɛ kɛ an t'an sigi yan, c'est à dire ka n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi. C'est à dire, est ce que nin mun kɛra nin ye tan, est ce que nin tɛ, est ce que nin tɛ ko jɛlen nin, est ce que nin sera nin bɛɛ la, ɔrɔ nin ma se nin bɛɛ la? Bon, question ye mun ye? Mun n'a tɛ kɛ? Pourquoi an t'an ka jamana jɔli ko ta ni nin tabiya ye walasa an ka bɔ kɔnɔsukanfɔ la? Donc ne bɛ Ala deli, Ala ka jamana jɔ in ta ni an ka ta ni sɛbɛ halisa. I ye faamu, an kana a ta ni kulonkɛ ye. I ye faamu, c'est très très important. Donc an b'o la heure min na, ko Kim Jong Un, Kim Jong Un ye donation ba kɛ Mali ye, ka donation ba kɛ Niger ye, ka donation ba kɛ Burkina ye. Ko Kim Jong Un ko k'a bɛ char combat, d'après nos informations, k'a bɛ char combat camanba di Mali ma, a bɛ char combat camanba di Burkina ma, a bɛna char combat camanba di et comment dirais-je, Niger fɛnɛ ma. I ye faamu, an tila k'a sɔrɔ tuguni BFM TV kan, n'olu tɛ tiɲɛ fɔ, ko Afrique de l'Ouest, l'Union européenne prévoit une mission militaire pour repousser le terrorisme et l'influence russe. Donc ko BFM mɔgɔw de ye nin fɔ, ko c'est à dire ko Union européenne ko u bɛna militaire transition militaire dɔw fara ɲɔgɔn kan pour que ka taga kɛlɛ kɛ ka terroristes bɔ Afrique kɔnɔna la, ka se ka Russiw fana repousser. L'Union européenne a annoncé son intention de déployer une nouvelle mission militaire en Afrique de l'Ouest, plus précisément au Ghana, au Togo, au Bénin et en Côte d'Ivoire, dans le but de prévenir l'extension des activités terroristes et des contre-influences de la Russie dans la région. La mission, qui sera officiellement approuvée en octobre, vise à former et conseiller les forces de sécurité locales à préparer des opérations antiterroristes et à renforcer la confiance dans le secteur de la sécurité. Cette décision intervient alors que la menace terroriste s'étend et que plusieurs pays de la région ont été touchés par des coups d'État. Donc, c'est-à-dire l'Union européenne, ou bien déployé, ko ka taga Abidjan, u bɛ taa Togo, u bɛ taa Benin, u bɛ taa Ghana, i y'a faamu wa, u bɛ taga Sénégal. Donc nin ye Faransi ka baara de ye, parce que quand vous voyez n'i ye Macron ka kunun discours lajɛ, il faisait l'appel au Union européenne. Parce que i b'a dɔn dans l'histoire de la France, Faransi ma deli ka kɛlɛ kɛ a kelen. Faransi ye sɛ de ye, Faransi ye sɛ de ye. N'i y'a minɛ a kama dɔrɔn, a b'a fɔ ko kukuruku. Kuma tuma ni Faransi bɛna kan na. Donc Faransi bɛ kule la ko ni tubabu mana ale dɛmɛ, olu bɛna sa. Donc ni Faransi dun sara, tubabu de don, a bɛ jouer u bɛɛ kan. Donc la France est en train de crier pour que les autres pays de l'Europe peuvent venir l'aider. Donc en octobre, l'Union européenne u bɛna yɛlɛma Abidjan ni Togo ninnu na ko walasa Russie la ka na expander jamana kɔnɔ Afrique tɔ kɔnɔna la. I faamu. Donc nin b'a yira la k'a fɔ aw ɲɛna dɔrɔn tout simplement tout ce que les Blancs disaient là pendant tous ces temps, soi-disant et l'aide au développement, l'aide au développement, l'aide au développement n'a jamais existé et ça n'existera jamais. Donc, tout ça, c'était des mensonges qui des mensonges. C'est nous qui ont toujours aidé les Blancs à se développer. Le Blanc n'a jamais aidé le Noir à se développer. La raison, la réalité est quoi? Pourquoi c'est eux qui sont en train de pleurer pour ne pas quitter l'Afrique? Et c'est comme moi de me trouver, mais il faut qu'il y ait beau, et que quelqu'un cache qui beau. Ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. Ce n'est pas cohérent. Ça ne peut pas être cohérent. On leur demande de quitter chez nous, ils refusent de quitter. Donc toi, tu ne peux pas dire que toi, tu aides l'Afrique. Le Blanc ne peut jamais aider un Noir. Ils n'ont pas les moyens. On ne peut pas aider quelqu'un avec ce qu'on n'a pas. Ils n'ont rien. C'est pour cela qu'ils ne peuvent pas Afrique. C'est nous qui les ont toujours aidés. On vous demande de quitter, vous ne quittez pas. Pourquoi vous insistez à rester? Pourquoi vous continuez à insister à rester? La force Barkhane a été chassée du Mali. Vous avez quitté parce que vous n'avez pas de résultats. Quand ils disaient qu'ils ne voyaient pas les terroristes, quand on était à la base, l'attaché militaire nous a dit qu'ils voyaient effectivement les mouvements des terroristes, mais ils sont respectueux des droits de l'homme. Leurs bombes coûtent extrêmement cher, plus cher que la vie des 50 terroristes. Et ils ne peuvent pas abattre les terroristes. Voilà. Donc voilà les Blancs. Kouka beaucoup de beau. Il faut. Nous vous le disions en titre, un jeune homme de 30, le disions. Kouka beaucoup de beau. Masami alaï donc, abese ka photo de meka abaka on demain. Avec fort et kaka bon de manakon, avec la obangabo. Donc qui est en train d'aider qui, que cela soit très clair. C'est nous qui aidons les Blancs. Les Blancs ne jamais aider l'Africain et le Blanc ne peut jamais aider un Africain. Ils n'ont pas de moyens à la première place. Moscou déclare que la coopération bilatérale entre la Russie et le Mali, ainsi que le choix souverain du régime militaire de ses partenaires internationaux en matière de sécurité, empêche nos anciens partenaires occidentaux de dormir. Donc Poutine y'a kanto ko Mali ni olu ka teriya ko o keleya ko o bɛ ka jouer trop et tubabu kan k'u tɛ se ka sunɔgɔ ko donc ko halisa ko olu ni Mali ka teriya kɔni ko Ala yɛrɛ ta bɔlen a la ko foyi t'a bali. Et bruit entre les autorités maliennes et de la CMA. Donc Mozahak Atayer l'incompris. Donc a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko mankan misɛnnin bɛ an ka autorités ni CMA ni ɲɔgɔn cɛ, mais c'est ce que u bɛ k'o de fɔ an ye bɔlɔlɔ la, an y'a kuma sɔrɔ k'a fɔ a Bamako da kan mun kan. Donc a b'a dɔn k'a fɔ a yiralen bɛ k'a fɔ ko vraiment k'an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kura kɛ, an ka segin ka kuma, an autorités bɛ k'o laɲini. Donc an ye nin yɔrɔ analyse n'a ye. Que peut-il se passer si les putschistes disent on est là, on y reste, on plante le drapeau, on a raison et on va tenir le temps qu'il faudra. Ça ne peut pas bien se terminer. Ou alors, ça veut dire que on arrive à des situations de crise intense, soit parce que s'ils veulent déloger cet ambassadeur, il faudra prendre des moyens brutaux. Je vous rappelle qu'il y a encore 1500 militaires français sur place. Soit ils transigent et ils font en sorte que cet ambassadeur puisse rester, mais sans aucune possibilité d'intervenir sur le plan diplomatique, et auquel cas, ce serait un peu une forme de défaite pour eux. Soit la France elle-même décide de partir, d'éteindre la lumière et de dire « Vous voulez les clés, prenez les clés, débrouillez-vous tout seul ». A priori, pas du tout le chemin choisi par Emmanuel Macron hier, on l'a compris très nettement dans son intervention. Alors, on va revenir au cas de, nous allons revenir au cas de Monsieur Itté dans quelques instants, mais avant ça, il a été question. Bon, écoute, on a analysé. Et la France, quand vous voulez les clés, tiens les clés et débrouillez-vous. Et tiens la, vous voulez la clé, prends la clé et débrouillez-vous. C'est-à-dire, n'êtes français, familial quoi. C'est-à-dire, qu'est-ce qui ne va pas chez les Français? Les gens vous demandent de quitter leur pays. Et toi, tu dis que débrouillez-vous. Et ils se sont déjà débrouillés, c'est pour cela qu'on ne veut pas de vous. Vraiment, quand tu écoutes ces analyseurs français, ça fait pitié. Avec comme quoi. Moi, je ne sais pas avec quelle audacité et avec quelle capacité la France a pu coloniser les Africains à Ben Al-Akrati. Moi, je ne peux pas comprendre. Étant quelqu'un qui lit des livres, moi, je ne peux pas comprendre avec quelle arrogance le petit blanc de la France a pu coloniser un noir de l'Afrique. Wallah billahi. Mais on ne veut pas de vous. Il faut vous aider d'abord. Débrouillez-vous avec quoi? Vous n'avez rien. Nul ne veut la France en Afrique. C'est ça la réalité. Parce que la France n'a rien. On ne veut pas de vous, de chez nous. Il faut aller chez vous. On ne va pas se débrouiller. Nous sommes des riches. On a tout. On a tout ce qu'on a besoin. C'est nous qui vous ont créé. Dieu nous a créés. Nous, on vous a créé. Donc, on n'a pas besoin de tous ces beaux conneries. Donc on écoute. D'évacuer le président Bazoum quelque temps après sa destitution. Oui, exactement. La France aurait été sollicitée pour libérer donc le président du Niger, Mohamed Bazoum. Ce sont des informations de nos confrères du Monde. Fin juillet, des proches du chef de l'État nigérien avaient demandé à Paris d'intervenir militairement pour mettre fin au putsch. Le général Trinquant, ex-chef de la mission française auprès des Nations Unies, revient justement sur un épisode décrit par nos confrères du Monde. Ce sont les échanges entre les proches du président Bazoum et Paris. On l'écoute. Le président Bazoum aurait demandé s'il pouvait avoir de l'aide. Donc naturellement, les militaires préparent, c'est leur travail, hein. Ils préparent un plan, ils disent on est capable, on peut le faire. La France dit on n'agira pas tout seul, il faut forcément qu'il y ait des forces nigériennes avec nous. Il n'y avait pas de Nigériens, donc la France dit je ne fais pas, mais en plus le président Bazoum, au dernier moment, a dit non, je ne veux pas, probablement parce qu'il ne voulait pas être mis en place, remis en place, pardon, par les forces françaises. L'enjeu maintenant, Soizic, c'est aussi la sécurité de notre ambassadeur. Le Quai d'Orsay est évidemment sur la même position qu'Emmanuel Macron. Oui, parce que il y a la sécurité de l'ambassadeur et il y a les enjeux. Des enjeux qui sont énormes. C'est-à-dire que là, on assiste à un basculement depuis quelques mois, quelques années en Afrique, le Burkina Faso, le Mali, le Niger. Donc pour Emmanuel Macron, à la fois, c'est nécessaire de dire ce qui a été fait, c'est-à-dire ce qu'a permis de faire la France, c'est-à-dire d'éviter, et on voit bien d'ailleurs ce qui est en train de se passer, c'est-à-dire d'empêcher que les nos grignote dans cette région, en particulier dans la région des Trois Frontières, où il y a énormément d'activités terroristes islamiques. Donc la volonté d'Emmanuel Macron, c'est de dire on tient. Et pourquoi on tient? Parce que c'est un intérêt général. Et en même temps, il a besoin de faire entendre aussi la voix de la France, c'est-à-dire de dire bah, on est là, on est fort et on garde notre ambassadeur, mais combien de temps ça va pouvoir durer? Alors il y a ce que dit Emmanuel Macron, il y a les grandes déclarations d'intention, mais c'est vrai que d'un point de vue pour la sécurité de l'ambassadeur... Non, la France dit qu'on est là, on est fort. La France n'est pas forte. La France n'est pas forte. Que la France aille au diable, que la France retourne chez lui, que la France laisse notre continent. Et c'est tout ce que la France a à faire. La France n'a pas à être fort ou faible. La France n'a qu'à aller, n'a qu'à partir de chez eux. C'est tout ce que nous, on veut avec la France. On ne veut rien d'explication avec ça. C'est-à-dire, quand tu écoutes ces gens-là, ça énerve. Ça énerve. Il faut. Ça énerve. Donc, Angola Elmina, bon, Macky Sall, lui, il n'est pas très important. Donc, on est pas là, et donc, au côté minière, là. Et donc, vraiment, et, au côté de corruption, et, minali mounou meka keta, ou ka minelou ke, ou ka zo mine, ou ka dougou manga jamana kona la, ou ka ferka la. Ama ala deli, ala ka ninke dusu wɛrɛ donnen Asimi kɔrɔ tuguni, a ka dɔn k'a fɔ ko nin y'a nakun ye, a ka to nin principe kan, n'a bɛ nin kɛ kɔni, anw bɛ tile k'a tɔgɔ fɔ yan. I y'a faamuya, a kana baga mɔgɔ ma dɔrɔn, a kana baga mɔgɔ si ma. Mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana yurugu yurugu, a kana si to yen. En même temps, a ka sariya sɛbɛnw sigi jamana kɔnɔna la, mun b'a to bagatigi denmisɛnninw ma ka taa n'u ye polisiso ni gendarmeso la, va et vient ba la, ko cybercriminalité, a ka fu siri o la, a ka fu siri a la. Cybercriminalité, o ye fanini banni ni fɛn ninnu, an tabiyaw, i y'a faamu, gɔrɔjigɛni kɛlɛ ninnu ni lesbienne kɛlɛ ninnu, an sɔnn'u bɛɛ ma. Fɛn fɛn y'an danbe tiɲɛni, an t'o si fɛ. Mais ka baga mɔgɔw ma k'a bɛna an ka jamana kɛ hali mun tɛ kɛ tubabu baara, an t'o ko sugu ninnu na sɛbɛ yɛrɛ la. Parce que o ye intimidation de ye, a ka b'o la. Sinon a ye mun kɛ bi, n'a continuera nin cogo la kɔni, ne da tɛ kɔni, n bɛ tilen k'a fasa da yan. I y'a faamu, mais a kana baga mɔgɔ si ma. Kana baga mɔgɔ si ma. Et on doit bouger vite. On doit bouger vite. A kana kɛ dɔrɔn pour que mɔgɔw k'u makun. Parce que maliyɛndenw tɔɲɔnen don. An bɛ kuma la heure min na yɛrɛ, an bɛ k'a fɔ ko Iran ye Mali doté, Mali ye minɛn minnu san Iran fɛ. Dans la dernière livraison de l'armement iranien, le Mali s'est équipé de missiles sol-air de dernière génération. Comme Mali est missile sol-air de dernière génération de sɔrɔ Iran bolo. Cette guerre, si elle s'entête à la faire, aurait des conséquences dramatiques pour certains États et voisins. À aucune capitale ne serait épargnée. C'est-à-dire qu'on y une guerre, qu'on a akera. Ko jamana jamana bolo ko a bɛ kɛ mun ye k'a tɛ ko ye. Ko jamana sous-région fɛ b'an kɛrɛfɛ, an bɛɛ de bɛ sa. Ça fait Mali ye Mali ta de. Iran nana nin di Mali ma. Mali ka derrière ravitaillement min kɛra par Iran, c'est nin de nana di Mali ma. A bɛ fɔ ninnu ma ko les dernières livraisons de l'armement iranien, nous ye ko o tɔgɔ ninnu fɔ ma. Certains États voisins, l'île ne sera cette guerre si elle s'entretient, ces équipements de missiles sol-air. A bɛ fɔ o ma ko missile sol-air. Missile min bɛ tu duguma ka yɛlɛ fo sanfɛ. Donc nin camanba de bɛ Mali bolo. Donc ninnu bilalen don k'u ɲɛsin u ka dugu kuntan ninnu ma. Dugu minnu bolo ko anw bɛ kɛ faden sago ye. Donc an kɛlen bɛ k'olu makɔnɔ, olu ka kɛ faden sago ye. Donc n'a dajara mɔgɔ min na, jeliw ma balima, an kɔni bɛ k'u makɔnɔ yan. I y'a faamu? An bɛ k'u makɔnɔ yan bi, an bɛ k'u makɔnɔ sini. Donc ne bala lamɛnbagaw, komi n y'a fɔ cogo min na, vraiment n bɛ président fo, a ye plan min kɛ bi, ka taa ni zon ye kaso la, a kana kɛ kuma ye dɔrɔn. Et puis a ye mun kɛ bi, mɔgɔ min bɛ ka manaka fɔ ko k'u da ka bɔ jamana ko la, a ka continuer ni nin ye, a kana nin dabila. Anw b'a fɛ nin de kama, tiɲɛ yɛrɛ la. A kana baga mɔgɔ ma dɔrɔn, an b'o dɔrɔn ɲini a fɛ, a kana baga mɔgɔ si ma. A ka sariyaw kɛ par rapport aux demandes des Maliens. Parce que n'o ma kɛ, an sɛgɛnna, an ɲanina. Ne yɛrɛ bɔ n ka bi baro la, n bala lamɛnbagaw, n bɛ fɛ ka petini dɔw fo. C'est un gars que je l'apprécie beaucoup. Et Talbi, aw bɛɛ bɛ Talbi dɔn. Talbi, c'est quelqu'un, on doit vraiment supporter Talbi. Talbi de ye rappeur de kun don, a bɔra la, a kɛra mɔgɔ mun ye, a tubira. A tubilen, a yɛrɛ ka business dayɛlɛ. A ka business tɔgɔ ko Wande. A ye Wande World. Wande World, anglais kan de don quoi. Wande World, ça veut dire qu'il veut le monde. Donc nin ye Talbi de ye. Talbi, ne bɛ Talbi dɔn. C'est quelqu'un, a dusukolo bɛ ko nare. Mɔgɔninfin, mɔgɔ ɲuman de don. C'est une bonne personne. Ni cɛ in, c'est une bonne personne. Ni mɔgɔ ɲuman de. Ni mɔgɔ ɲuman de. Hadamaden kulukutu de Talbi, a bɛɛ ni Ala la kira cɛ. N y'a dɔn cogo jumɛn? Et un moment, ne ye communauté, ne ye baara dɔ kɛ an ka carré kɔnɔna de la. Et a nana ka publicité de kɛ ne ye fu. Fu, fu fɔra k'i fu. Kana ka mɔgɔw motiver walasa mɔgɔw ka se ka bɔ Wolofobugu kɔnɔ ka Wolofobugu nettoyer. I ye faamu? Donc c'est un gars, a filɛ ka entreprise de dayɛlɛ Mali la. Donc vraiment, on doit les supporter. A ka compagnie tɔgɔ ko One the World. I ye faamu? Et agence de don. Donc a bɛ i bɛ sɔrɔ a bɛ billet d'avion ni fɛnw de k'a kɔnɔ. Je suis pas très informé, mais n bɛna wari in di contacter ni policier bɛ a ka di an b'a bila an ka page kan. N bɛ policier k'a ye fi sabirilayi, parce que vraiment denmisɛnnin ɲuman ko ka di ne trop. Ne bɛ fɛ maliyɛn den bɛɛ ka kɛ Talibi ɲɔgɔnna de. Il est bon cœur, mɔgɔ ɲuman de don. Nin tɛ ɲɛngo ye dɛ, il n'est pas un homme égoïste, c'est une très bonne personne. Hadamaden ɲuman de don. Ala ka Talibi ɲɔgɔnna caya Mali kɔnɔ. Mɔgɔ ɲuman de don. Maliyɛn den ɲɛngo, Ala k'a bɛɛ halaki. Ne tɛ ɲɛngo den si fɛ. Talibi ye mɔgɔ ɲuman de ye. C'est une bonne personne. Les femmes, c'est une bonne personne. Surkati yɛrɛ daminɛ la, mɔgɔ arapɛrɛ ka sangaba to a la, a ye ko sugu bɛɛ kɛ ka Surkati dɛmɛ. A nana ne ka plateau kan depuis mɔgɔ kelen bɛ ne lamɛn. A n taara n ye interview k'a kɔ ka so kɔnɔ depuis mɔgɔ kelen bɛ ne lamɛn. Ça, il fait partie des gens qui a fait que Surkati bɛ yɔrɔ min na bi, a ser'o la, mais mɔgɔ si t'a kalama. Les femmes, vraiment, Ala kana si kɛ fisiwale ye. Ne tɛ fisiwaleya fɛ. Moi, je suis un homme très reconnaissant. Yɔrɔ in na fɛnɛ, n tɛ se ka bɔ n ka kuma la ka sɔrɔ ma le vrai visionnaire et de la géopolitique mondiale, monsieur Abdoulaye Diop. N bɛ Abdoulaye Diop fɛnɛ fo. Nin ye maliyɛn den, nin ye maliyɛn den kulukutu. A t'a to a t'a ɲɛnamu. A tɛ dɔn kɛ ni misiri man d'a ye wa a t'a fari siyɛn n'a t'a mɛnɛ. N ka cɛ, empire jeli de bɛ nin na. Empire jeli de b'ale la. I faamu, an tɛ mɔgɔ gansanw ye quoi. I y'a faamu, il faut k'an ka segin an danbe ma. I y'a faamu. Donc an b'o la heure min na, nin yɔrɔ in na, n bɛna yira la k'a fɔ mun de la yuruguyurugu in kɛlɛ, c'est impératif. An kana salaya. Foyi kana an salaya yuruguyurugu kɛlɛ la. I y'a faamu. Foyi kana to an ka salaya. N bɛna fɛn dɔ yira aw la, an ka jamana yuruguyurugu bɛ niveau min na. A k'a lajɛ, c'est tellement émouvant, mais j'ai pas de choix que de vous montrer. N b'a yira aw la, a ka dɔn k'a fɔ ko an ka yuruguyurugu kɛlɛ, ça ne peut pas être quelque chose de réactionnaire. Ça doit être quelque chose, an ka balo de kan ka k'a ye. I y'a faamu wa? A ye nin lajɛ mun kɛra nin yɔrɔ in na. A wele kun de y'o ye. Nin bɛɛ tɛ fɔ. Min kɛlen n'an ko an b'a bɛɛ fɔ, an bɛ tile an bɛ danni na fɔlɔ k'a yira la, k'a fɔ jama ye, k'a fɔ faamaw ye. Cɛkura an t'a fɛ bi, an t'a fɛ sini. Kurun fili min ti kunbɛn, an b'o de bolo kan yan. An ye sɛbɛnniw kɛ k'a layɛlɛ. O sɛbɛnni an mɛnna, an tɛ k'o jaabi sɔrɔ. O de y'an bila nin ka aw wele. An hakilinata ye min ye, an k'o fɔ faamaw ye. Waati dɔ bɛ di faamaw ma, u ka cɛkura ta ka bɔ mairie kunna ka mɔgɔ wɛrɛ siri. N'o ma kɛ, an kɔni an ta y'an ka mairie ye. An bɛ taa an ka mairie minɛ. Minnu b'a kɔnɔ, an de y'an bolo kɔrɔta. An bɛ min f'u ye, n'u t'a kɛ ten, an ɲɛ tɛ nakun na o la yan. Kuma min bɛ ne kɔni bolo, komi ne kelen tɛ kumakɛla ye, aw ma wele, aw wele kun ye nin ye, ani mɔgɔ hami ye min ye, o ye nin ye. Dugutigi bɛ kuma kun don, mɛ yanni dugutigi ka kuma kun don, kumakɛla wɛrɛ bɛ na min bɛ fɔ ne kɔ. An balakaw fana bɛ yan, kuma bɛ di u fana ma. Ne ye kuma bila yan. Donc Idriss, ma fɔlɔ kɔnɔna, walekum salam. Ne ye Mamadu Kulubali ye. Donc yanni n ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ, n bɛna mun fɔ aw ye nin yɔrɔ in na. U ka sugu de feerela. Maire de filɛ nin ye ka taga sugu yuruguyurugu. Maire kunturu, maire de taara ka sugu yuruguyurugu. Sugu yuruguyurugulen Fatimi Guru. Masa min ye Ala ye, u ye papier sugu bɛɛ ladon. Papier donna, mɔgɔ m'u jaabi. I n'a fɔ ko hadamadenw tɛ. Mɔgɔ foyi m'u jaabi. Donc nin ye dugutigilakaw de ye sisan. U bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sisan. U filɛ nin ye, u bɛ ka, ils sont en train de mettre l'État en garde. O i m'a ye, ni sariya tɛ jamana kɔnɔna la, ni jamana sariya n'a tɛ ka bonya, ni an tɛ k'an focuser essentiel kan, an bɛ se ka taa sɛbɛn dɔrɔn an ka cahier kɔnɔ don min na an bɛ wuli ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn faga. Ayi non, i b'o sɛbɛn dɛ. Ça, ce n'est qu'une question de temps. O ye tuma dɔrɔn de ye. Ça, ce n'est qu'une question de temps. O tɛ kɔrɔbɔ, fatiya ta t'o la, samajeli t'o ɲɛnabɔ, sarakabɔ t'o ɲɛnabɔ. O ye tiɲɛ de ye. O ye tiɲɛ de ye. Donc a bɛ nin lamɛn, ça doit motiver tous les Maliens. An ye jama wele, an ma jama wele ni baasi ye. Ni gɛrɛngɛ nana, baara bɛ kɛ. Cɛkura a ye min da Kalaban kan ani Kalaban mara ani Bɔle, an nakun ye k'aw wele ka n'a ɲɛfɔ aw ye. An ko cɛkura de, an t'a fɛ bi, an t'a fɛ sini. An b'a fɔ mairie mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ yen dɛ, cɛkura ka bɔ an kunna. An ka nin Cɛkura an bɛ ɲini ka na yɛlɛ mɔgɔ ninnu kan. Cɛkura ye baara min kɛ Bɔlen kɔnɔ, an tɛ Bɔlen janfa, an tɛ Bɔlen mara janfa. Komini jeli, cɛkura y'an ka mɔgɔ bɛɛ datugu, n'a ye dugutigi datugu, a mana mɛn, a bɛna dugu yɛrɛ datugu. An bi tɛ cɛkura fɛ, an sini tɛ cɛkura fɛ. A wele kun de y'o ye. Nin bɛɛ tɛ fɔ min kɛlen n'an ko an b'a bɛɛ fɔ an bɛ tilen an bɛ danni da fɔlɔ k'a yira la k'a fɔ jama ye k'a fɔ faamaw ye Cɛkura an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini ko Kalaban Konte a n'a ka mara ko bali. Assalamu alaikum. An sira hɛrɛ la k'an tile hɛrɛ la. Ne tɔgɔ ye Bakari Jara ye. An bɛ Kalaban bɔlen dugutigiba ka biro da la bi, bulon da la bi. Hɛrɛ kuma don, jamanajɔ kuma don, koninjɔ kuma don. An dusu kasilen bɛ ka kuma de, wa an tɔɔrɔlen bɛ ka kuma. Ne Bakari Jara bɛ kuma mun de la? N b'a daminɛ fɔlɔ Kalabankɔrɔ sous-préfet la, ka taa préfet la, ka taa Kulukɔrɔ gouverneur la, ka bɔ yen ka taa premier ministre la, ka taa ministre de l'intérieur fɛ, ka taa premier ministre fɛ, ka bɔ yen ka taa président fɛ Assimi Goïta a n'a ka cinq colonel. Bɔlen Mali dɔ ye dɛ, an bɛ bɔlen Mali dɔ ye. Wa hali mɔgɔ Kalabankɔrɔ mairie Cɛkura n'a ko bɔlen tɛ Mali dɔ ye, bɔlen Mali dɔ ye. An ye Cɛkura de sigi ka k'an ka mairie ye. Cɛkura y'an tɔɔrɔ bi, y'an tɔɔrɔ sini. Wa nin ye yɔrɔ min fɔ nin ye, an ye pétition signé k'a jira k'an tɛ Cɛkura fɛ. A bɛ sous-préfet bolo, a décharge b'an bolo. A bɛ préfet bolo, a décharge b'an bolo. A bɛ premier ministre bolo, a décharge b'an bolo. A bɛ gouverneur bolo, a décharge b'an bolo. Premier ministre a décharge b'an bolo, ministre de l'Intérieur a décharge b'an bolo. E hali bi tatimɛli sinsin bɔ. Mɔgɔnin kelen o se ka fiyɛ jamana bɛɛ ye dɛ. Cɛkura min na bɔlen kan, Cɛkura min na Kalabankɔrɔ mara kan, dugu 13, a cɛ a n'a muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba bɛ yen. Cɛkura y'an tɔɔrɔ bi, y'an tɔɔrɔ sini. An tɛ Cɛkura fɛ bi, an t'a fɛ sini. Président, ni Kulubankan na, a bɛ se ka kuma ninnu tɛ las'i ma. Ou bien an taara ni dossier min ye, a bɛ se k'i m'a ye. N'i m'a ye, i jija i k'a ye. N'i m'a mɛn, i jija i k'a lamɛn. A ka ɲɛ an ma. Ala kama, dani masa in kama. An bɛ yɔrɔ min na bi, an ka sugu minɛna an na. Faratɔw ta minɛna, moto cɛsabatɔw ta minɛna, yatimɛw ta minɛna, dugutigiw ta minɛna, kɔnsew ta minɛna, nabaraw ta minɛna, feerew ta minɛna. Cɛkura fɛ, an b'a kɛ cogo di? An b'a kɛ cogo di? N'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ ɲuman, kɔmɔgɔ ɲuman don dɛ. Dugutigi n'a ka kɔnsew kumakan de don. Dugutigi n'a ka komini dugu 13, kɔnsew n'a dugutigi bɛɛ kumakan de don. An tɛ Cɛkura fɛ bi, an tɛ bi, an t'a fɛ sini. Cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen. Cɛkura min d'an kan, walayi président n'i b'a kalama, Assimi Goïta n'i b'a kalama, bi Cɛkura ti si Mali yɛrɛ kɔnɔ, kuma tɛ Kalabankɔrɔ kunna. An tɛ Cɛkura fɛ dɛ, an t'a fɛ bi, an t'a fɛ sini. Président, an tɛ rebelle ye dɛ, Cɛkura ye rebelle de. A bɛ komi e diminen don dɛ. Wala Cɛkura ye rebelle de. An tɛ Cɛkura fɛ bi, an t'a fɛ sini. Cɛkura min d'an kan, walayi bilayi talayi. Suma walayi bilayi talayi, Cɛkura min d'an kan dɛ. Aw t'a dɔn, Ala b'a dɔn. N'aw bɛ se a ye cɛkɔrɔba kunna, n'a se a ye cɛkɔrɔba kunna. Denmisɛnninw sigilen k'u bɛ mun kɛ? Dugutigi n'a ka conseil de bolo bɛ denmisɛnninw de ɲɛma k'a fɔ a ye sabali, a ye sabali, a ye sabali, faamaw b'an jaabi. Mais an ma jaabi fɔlɔ dɛ. Dugutigi n'a ka conseil kɔni, an tɛ kɛlɛ fɛ bi, an tɛ kɛlɛ fɛ sini. An bɛ mun fɛ? Assimi Goïta, jamana yɛrɛ bɛ basigi cogo min na. Kalabankɔrɔ commune, a dugutigiba, a n'a dugutigi tɔw, bɛɛ ka hakilina ye mun ye? Min bɛ jamana in kɔnɔ, a ka ban jamana in kɔnɔ. Mais Cɛkura bɛ ka min d'an kan bi, Assimi Goïta, min bɛ kɔrɔn fɛ, an t'a fɛ an t'a fɛ dugu kɔnɔ yan nɔ. Wa an tɛ Cɛkura fɛ bi, an t'a fɛ sini, an t'a fɛ bi, an t'a fɛ sini. Voilà donc maliyɛnw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan, a k'a dɔn k'a fɔ an filɛ nin ye, an bɛ Kalaban de. Kalaban ka sanga ni dugutigi bulon olu ye wele bila médias sociaux ma k'an ka. Donc nin ye Kalaban nin tan, nin ye dugutigi bulon nin, u farala ɲɔgɔn kan ko ka injustice, u ka sugu de minɛ n'u la. U ka sugu de minɛ n'u la. An ɲɛ b'u la avec tout le respect, nin y'an fa jamana de ye. Fantanw de don avec tout le respect. Tolu de b'u ka sow kunna, aw ɲɛ bɛ bɔgɔsow de la tan aw kɔfɛ, se t'u ye. N'i nana Mali lajɛ, mɔgɔ fanba bɛ nin condition la an ka jamana kɔnɔna la. Adamaden fanba bɛ nin kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la. A bɛ k'i kɔnɔ ko anw bɛ dusu ta ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ, ka baaraw créer an ka jamana kɔnɔ, walasa mɔgɔw bɛ bɔ nin condition de vie la. Masa min Ala ye an t'o kɛ, Ala kelen bɛ ka lafiya di mɔgɔ min na Mali kɔnɔ, olu bɛ tila ka taa bin ni mɔgɔ ninnu kan. Donc ne kɔni Dante a ka di ne ye et dans 30 jours, parce que n bɛ fɛ ka organiser ka ɲa, n bɛna so sigi a kan très concrètement. Dans 30 jours, n bɛna mɔgɔw caman wele Mali kɔnɔ. An bɛ 30 jours, tile 30, an b'o da an yɛrɛ ma. An bɛ bɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni violence ye. An bɛ bɔ ka Mali yuruguyurugu, Mali ka fantanw ka bi fantanw kan, ka tila ka mɔgɔw minɛ dɔrɔn k'u bila kaso la yen ten gansan ko parce que k'u kumana. An bɛ bɔ k'an tɔgɔma ka a défamer an ka jamana kɔnɔna la, walasa an ka jamana ɲɛmɔgɔw u k'an kuma kana mɛn. N bɛna welewelekan lase Sidiki Kuyate ma. Je pense pas k'a bɛ Mali la nin heure la, mais n bɛna Sidiki Kuyate wele parce que ale bɛ nin ko ɲɛma kosɛbɛ, ale bɛ nin kɛlɛ la, an ka kɛlɛw taabolo ye kelen nin yɔrɔ in na. N bɛ Yusufu wele ka tila ka Bill Kominde k'olu wele, u ni mɔgɔ caman. N bɛ mɔgɔ dɔn, mɔgɔ Mali kɔnɔ ka bin mɔgɔ kan n'a b'i concerné, a ka di ne Dante ye an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka bɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye. An bɛ autorisation ɲini an ka famaw ka an ye, u ka an kumakan na mɛn, an k'a yira Asimi na k'an b'a fɛ bi, an b'a fɛ sini. Mun bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ nin tan, an b'a dɔn a bɛ se k'a ɲɛnabɔ, an se k'an sigi nin ka ɲɛnabɔ. Ni mɔgɔw yɛrɛ tora ka bɔ nin cogo la, ka to ka kasi tan président tɔgɔ la, bien vrai que ale nɔ tɛ, mais ale de bɛ fanga la bi. Ale kɛlen bɛ ka mɔgɔ minnu bila yen ka ni kɛlɛ in kɛ, n'u tɛ k'a kɛlɛ kɛ, a k'u bɔ yen, a ka baara di mɔgɔw ma minnu bɛ se ka kɛ. C'est ne bɛ n sigi n ka bureau kɔnɔ tuma dɔw la, Asimi hinɛ de bɛ ne minɛ quoi. A hinɛ bɛ ne minɛ mun de la? Ne filɛ, ne bɛ ka vidéo kɛ, ne bɛ n ka bureau de kɔnɔ, n bɛ ka sara, n bɛ ka kuma aw fɛ, ne bɛ ka sara de, n bɛ baaraw la. Mais mun na ne bɛ se ka nin kɛ? Parce que mɔgɔw de bɛ ne bolo, u bɛ baara la ne ye. Ne bɛ se ka n sigi ka nin kɛ aw ye. Baarakɛlaw de bɛ ne bolo, u bɛ baara kɛ ne ye, ne bɛ se ka n sigi ka nin kɛ. Président fɛnɛ kan ka kɛ ten cogo de la. Mais masa min ye Ala ye, président ka Mali kɔnɔna la, Mali bɛɛ bɛ ka président kelen pe de tɔgɔ fɔ. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ ka baara k'a bolo, a bɛɛ tɛ, olu tɛ k'u ka baara kɛ. Donc n'olu tɛ ka baara kɛ, munna président t'u gɛn ka bɔ u nɔ la, walasa mɔgɔ minnu bɛ se ka baara in kɛ, olu bɛ se ka baara kɛ a ye, walasa a tɔgɔ tɛ don ko bɛɛ la. Mais président tɛ k'o kɛ. Donc ne t'a dɔn ne bɛ se ka mun kɛ ka Asimi dɛmɛ. Ne Dante personnellement, ne t'a dɔn n bɛ se ka mun kɛ k'a dɛmɛ. A bɛɛ ni subahana wa taala cɛ, ni n bɛ se ka fɛn kɛ k'a dɛmɛ, n b'a kɛ k'a dɛmɛ. Parce que je veux qu'il réussisse. Parce que n'ale réussira, an bɛɛ bɛ réussir a yɛrɛ de côté. N'ale échouera, an bɛɛ bɛ échouer. Donc ne bɛna mun fɔ, dans 30 jours, diaspora mɔgɔw, mɔgɔ ni bɛ se k'an dɛmɛ, an bɛna organisation kɛ, an bɛ bɔ ka marcher sans violence, ka Mali justice, non justice, an bɛ bɔ ka a diffamer. An bɛ bɔ k'a yira bɛɛ la. N bɛ Mali bɛɛ wele, n bɛ Bamakɔ bɛɛ wele. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali fan o fan, an bɛ bɔli ba organiser dans 30 jours Mali kɔnɔna la. Nin yɔrɔ in na, n bɛna dɛmɛ ɲini. Parce que n'i ko k'i bɛ mɔgɔw labɔ, a tɛ taa dɛmɛ kɔ. Ka banderole ni fɛnw bila. A ka di n ye k'a kɛlɛ kɛ. N'a ye n dɛmɛ k'a kɛ, a bɛ diya n ye. An ka président in dɛmɛ, a k'an kumakan lamɛn. A k'a dɔn k'a fɔ ko an m'a ɲininka sanu na, an m'a ɲininka wari la, an mago tɛ foyi la a bolo. An bɛ fɛ a ka jamana jɔ de. An b'a dɔn jamana se ka jɔ tant que nin bɛ ka kɛ jamana kunna. Kaburudon feerela, foyi ma b'o la. Misiri feerela, foyi ma b'o la. Badingɛ feerela, foyi ma b'o la. Sugu fɛnɛ feerela sisan. Ayi, du kɔni ni mɔgɔw ka terrain kɔni, o kuma yɛrɛ t'a la o. Et donc mun de ne ɲinɛna mun de kɔ sisan? Baji feerela, ka misiri feere, ka kaburudon feere, sugu fɛnɛ k'o fɛnɛ feere. An bɛ mun de kɛ? An bɛ taa min? An bɛ taa ja min? Hali waraw tɛ nin kɛ, hali sɛw tɛ nin kɛ ɲɔgɔn na sulu kɔnɔ. Hali misiw tɛ nin kɛ ɲɔgɔn na, misi baden de bɛ ne bolo Amérique la, misiw tɛ nin kɛ ɲɔgɔn na. Hali gulongulonbaw tɛ nin kɛ ɲɔgɔn na, a bɛɛ ni sɔn, a bɛ hakɛ to quoi. Donc ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. N'a bɛ fɛ ne n jigi kɛ Ala ye, k'an jigi kɛ Maliyɛnw ye, a ye n dɛmɛ Ala ka kira kama. An ka mobilisation ba kɛ, non violence, non violence. An tɛ mɔgɔ mɔgɔ neni, an tɛ mɔgɔ fa neni. On va sortir massivement dans tout territoire étendu. An bɛ bɔ ka taa boulevard de l'indépendance kan, ka sɔrɔ ka kɛ ni kɛlɛ ye avec l'autorisation. I ye faamu? Et j'espère que l'État tɛ n'i ban ka autorisation d'an ma. On va sortir pour que nos dirigeants puissent nous attendre. On ne peut plus continuer comme ça. On ne peut plus encaisser. Nin man ɲi anw ka fanga ma. Ɲɛji, fantan ɲɛji, a bɛ mun kɛ adamaden na, a b'i barika de ban pewu. Fantan ɲɛji, a bɛ fanga lakari. Assimi ne ye Assimi kanu de, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, n y'a kanu de. Ne ye Assimi kanu fo tuma dɔ la muso bɛ kɛlɛ kɛ n fɛ, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. N somɔgɔw bɛ n wele ka bɔ Mali la ko vraiment ko i kɔni k'i ye cɛ in kanu de, ko vraiment ko Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Je veux seulement qu'il réussisse. Parce que n'a réussi, la Mali bɛ réussir. Mais nin tɛ se ka kɛ. Ni mɔgɔw t'a bolo k'a dɛmɛ baara la, il faut qu'il se débarrasse de eux. Il faut qu'il se débarrasse de eux. Il faut qu'il s'entoure avec des gens compétents qui sont à la hauteur. Comme le ministre de Commerce. Le ministre de Commerce, Alassane, a sigira baara la au bout du temps, ala bɛ ka baara sugu kɛ. Alassane, il a la solution. A bɛ ka baara kɛ, a bɛ ka plan bɛɛ yira. I faamu? Han? Alassane n'a ɲɔgɔnna caman dɔw, Sukɛ Kola Maïga ɲɔgɔnnaw, Abdoulaye Diop ɲɔgɔnnaw. Mais mɔgɔ minnu bɛ yen, ils sont pas à la hauteur. N'i tɛ ka mɔgɔ tɔgɔ mɛn maliyɛn denw da président, a tɛ ka baara kɛ. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Maliyɛn de nature k'i waso baarakɛla la, o ye maliyɛn tabiya de. Ni maliyɛn ye baarakɛla ye, a b'a waso a la, o ye maliyɛn de. Bien vrai que ni baarakɛla, e Touré filɛ nin ye, ko Touré bɛ mɔgɔw don kaso la, mais e ma bɛɛ ka Touré bonya. An b'a bonya, on le respecte. Parce que a bɔra ka kɛlɛ kɛ fɛn min kalama, fɛn min kama, c'est cause ɲuman de don. Touré bɔra ka fɔ de ko banni tɛ k'a fa jamana kɔnɔ, ko fani tɛ k'a fa jamana kɔnɔ, ko mɔgɔ tɛ bɔ ka nɛni jugu kɛ jamana kɔnɔ la k'a t'a fɛ. Maliyɛn bɛɛ bɛ dimina Touré kɔrɔ, bɛɛ bɛ, ne tɛ mɔgɔ si dɔn k'i tɛ Touré bonya. Mɔgɔ tɛ Touré bonya dɔrɔn i ka baara ye banni ni fani ye. Nous sommes des Maliens, an ye mɔgɔbadenw de ye, an bɛ tabiya dɔn. Maliyɛn bɛɛ ko nin cybercriminalité k'u t'a fɛ. Parce que an bɛɛ b'a dɔn a dabɔra mun kama. A dabɔra de maa minnu bɛ yen n'u ye mɔgɔninfinw tɔɲɔ walasa an kana se ka olu kɛlɛ bɔlɔlɔ sira fɛ. Parce que u bɛ siran o de ɲɛ. O de la an t'o fɛ. Donc an bɛna bɔ ka nin fɛn damadɔw de denna ye. Ne kɔni bɛ weleli kɛ aw bɛɛ ye. Mɔgɔw ye n wele ko Dante, mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, an bɛ supporter. Bon, n bɔra tuguni ka a kɛlɛ kɛ aw ye. Donc vraiment, il faut pas me laisser en plein vol. Il faut pas me laisser en plein vol. Donc an bɛna wuli ka marketing kɛ, ka demande k'a kan walasa an bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, mɔgɔw motiver ka bɔ Mali fan bɛɛ fɛ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna la, an ka bɔ k'a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la, an b'u fɛ, mais an tɛ se ka continuer nin kan. Notre justice ne peut pas être quelque chose de promesse. Ou il y a un mouvement. La justice n'est pas quelque chose qu'on promet aux gens. C'est quelque chose qu'on exécute. Donc, amène au bandeau de là. La justice n'est pas des promesses. La justice, c'est une manière de vie. C'est pas des promesses. En comment la elimina, sariya kɛra anw bolo promesse de ye. Sariya ma kɛ anw bolo an taabolo ye. Donc, an t'o fɛ. An tɛ promesse fɛ sariya la. A bɛna kɛ, an bɛna nin lawaleya, a tɛ mɛn, an t'o la. An bɛ sariya de fɛ, a ka kɛ an taabolo ye. Anw yɛrɛ de maliyɛnw sɔnna a ma. Dɔ bɛ jɔ non ni na mɔgɔw minɛ dɛ, ni na non a ye b'o la. An b'o kɛlɛ k'an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Mais an bɛ mun fɛ? An ka sariya, Mali yɛrɛ ko mun sariya min an ka boli a kan, an b'o de kɔ. Donc a ye nin lajɛ. Donc o nin man ɲi mɔgɔ ma hali dɔɔni. Ala k'an kisi. K'an tɔɲɔnen don, k'u ka na u ka hinɛ an na Ala kama. U k'an n'an denw bɔ nin jɔnya juru kɔnɔ. U k'an bɔ tunturu ka masa bulon in kɔnɔ. Salam alaikum wa rahmatullahi. Voilà, donc maliyɛnw, halisa an bɛ ka taa ni baaraw ye. An bɛ anw fɛ Bamakɔ yan, bi ye karidonya ye, uti kalo 20 tile 23. Ne balimakɛ, ni ɲankuma. Voilà. A ye bouger dɔɔni quoi, sinon i bɛ avancer kan. Voilà. I tɔgɔ ni jamu f'an ye. Ne tɔgɔ Namoriba Tarawele. Ka bɔ Kabala. Ka bɔ Kabala. Ka bɔ Kabala, awɔ. Bon, hakilina jumɛn b'i fɛ? Bon, hakilina min bɛ ne fɛ nin ko in na, komi an ye dugutigi dɔ ci don nin ye. Bon, an bɛ kuma ni bɔlen bɛɛ de ye. Ka bɔ Kabala. Ka bɔ Kabala. Donc ko ni dugutigi ka kumana de, olu ye dugutigi bɛɛ lajɛlen ani senesi. Bon, dugutigi ko k'u tɛ miseli mɛn fɛ. Olu t'a fɛ, an ye wa ciden de ye. An fana ye senesiw de ye. Senesiw bɔ dugutigi kɔ. N'u t'a fɛ. K'i ka kumakan yɛlɛ. N ko an bɛ kuma ni bɔlen dugutigi bɛɛ lajɛlen ka kumakan de ye. Ani senesi, olu ni senesi bɛɛ lajɛlen. Senesi bɔ senesi la, a bɛɛ lajɛlen. An bɛ kuma n'u ka kumakan de ye. Donc an bɛ dugutigi de kɔ. Ni dugutigi ko tɛ mɛri fɛ. Vraiment, an yɛrɛ ka k'a fɛ. San bɛ denmisɛnnin de ye. An mago b'a an ka avantage la. An mago tɛ fɛn na, fɛn min b'an kɔrɔ quoi. Bi bi in na kɔni, an tɛ mɛri kɔ. An t'a kɔ bi, an t'a kɔ sini. Donc min bɛ ne fɛ, o ye ne ye quoi. Ok, an b'i fo. Halisa an bɛ tɛmɛ ni baaraw ye. Donc voilà, an fa ale bɛna kuma nin waati in na. Donc voilà, donc aw ka dɔn k'a fɔ an bɛ nin yɔrɔ in na. Ne fa, ni sɔgɔma. I se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ne de ye Ablaye Traoré, Bɔlen dugutigi bɛɛ ɲɛmɔgɔ de ye ne ye. Komi sisan 13. Dugu 13, a bɛɛ ɲɛmɔgɔba de ye ne ye. Dugu mɔgɔ bɛɛ, don o don dɔ bɛ na, mɛri ye nin kan na, mɛri ye nin kan na. Ko bɔn, sisan ne bɛ jama fara ɲɔgɔn kan, bɛɛ ka na an ka cɛ ka kuma. Jama fara ɲɔgɔn kan, an nana, an jɛra, an kumana, bɛɛ k'u t'a fɛ, u bi t'a fɛ, u sini t'a fɛ. Bon, ne yɛrɛ dun fana, ne t'a fɛ. An ye papiyew kɛ k'a bila ka taa ministère la, a si papiye si jaabi ma na. Bon, sisan komi président de b'an kunna, mun y'a yira k'a fɔ fanga bɛ dugutigiw bolo. Donc ni fanga bɛ dugutigiw bolo, dugutigiw ko k'u t'a fɛ, u tɛ sɔn ka k'a fɛ. An mago b'an ka papiye jaabiw la. An ye minnu bila ka taa, u k'o jaabiw bila ka na d'an ma. N'an bɛ o kɛ cogo min na, an b'a kɛ. Ni papiye jaabiw ma na, o tuma u k'u sigi a kan, dugutigi ta kaso la. Parce que ne mɔgɔ n bɛ dugudenw labɔ, u bɛ taa miiri minɛ, baara tɛ kɛ. Kaso la? Kaso la. Parce que ne dugudenw labɔ, u taa don miiri minɛ, miiri bɛ minɛ, baara tɛ kɛ miiri la. Ko n'u ma bɛn faamaw ma, u bɛ na ne minɛ, u bɛ taa don kaso la. Ne ko ne fana sigilen bɛ k'o kɔnɔ. O kuma kɔni bɛ fɛ k'a fɔ, o y'o ye. Ayiwa Idris, an cɛ k'a fɔ nin waati in na, olu sera cɛncɛn ma. Malidenw, ayiwa, donc ayiwa. Donc aw yɛrɛ ye dɛ, donc nin ye dugutigi de ye, jamana 10 ani dugutigila 10 nin kɔ, olu de faralen fɛ ɲɔgɔn kan tan fo ka na se sisan k'u ye procédure bɛɛ suit, mɔgɔ m'u jaabi, mɔgɔ ma sɛgɛ ci ka k'u la, l'épervier sɛgɛ kata, mɔgɔ ma ci ka k'u la. Donc k'u bɛna obligé sisan ka fara ɲɔgɔn kan, ko n'u ma jaabi, k'u bɛ taa mairie minɛ, ko baara tɛ kɛ mairie kɔnɔna la. N'u dun y'o kɛ dɔrɔn, u bɛna sariya violer, u bɛ laban kaso la. U ko maire min sigir'u kunna, maire nana ka u nɛgɛn ka voter, u votera yen. Nin kɛra Kalaban Bole mara la. U votera maire ye, maire tila ka na mun de kɛ? Sugu min b'u bolo, maire nana ka sugu san. Sugu ye maire de ta ye, u ka sugu, maire de nana ka sugu san. C'est à dire, kuma dɔ bɛ f'i ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la, i t'a dɔn i b'a processer cogo min na, i bɛ sɔrɔ an bɛna yala la. E faamuya, a bɛ adamaden hakilima, tu vois non, a bɛ adamaden hakilima tɔɔrɔ. Donc ne bɛna mun fɔ? Dans 30 jours, ni Ala ma foyi kana, an bɛna affiche bɔ k'a date promet. Mali kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka Asimi dɛmɛ tiɲɛ kan, an ka bɔ k'a yira an ka président na tiɲɛ kan, o n'an ka ministre la tiɲɛ kan, ko an tɛ fɛ Mali sariya a ka kɛ promesse ye tuguni. O ye fɔlɔ ye. On veut pas le côté judiciaire malien basé sur la promesse. Ça, c'est le premier volet. Deuxième volet, on ne veut pas cybercriminalité basée par la manière dont les gens s'expriment. Parce que u nana u tɔɔrɔ la. An bɛ cybercriminalité min fɛ, mɔgɔ min bɛ ka jamana buruja, ka jamana tabiya buruja, an ka danbe n'an kɛwale n'an bɔkolo k'olu buruja, an t'o de fɛ. Mais ka bɔ de k'i bɛna an makun. Parce que dɔ ne dan tɛ tɔɔrɔ, se min bɛ ne dan tɛ n'an bɛ don diɲɛ fan bɛɛ, o ye ka bɔ k'an sigi yan k'an yɛrɛ défend, parce que k'a yira bɛɛ la kɔlɔlɔ min kɛ, i b'a fɔ ko dugutigi filɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ. I man'o kɛ k'i bɛ taa kaso la, vraiment o ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, o ye bingali de ye. O ye bingali de ye. O ye bingali de ye. E n ko Faransi ye président tɔɔrɔ, Faransi président ma bɔ olu la ka taa, a ma taa Kayi ka taa fɔ ko k'an datugulan tunu an kɔnɔ wa? An m'o fɔ wa? E Mali la, mɔgɔ minnu ye an ka yɔrɔ yurugu yurugu, an ka aéroport ni fɛnw feere, président ma bɔ ka taa Segu ka taa kasi ka taa kuma fɔ, a ma k'aw bɛɛ sigilen ɲɛna? Parce que il se vantait, c'était un humain. On a fɔra ko jamana kɔnɔna la, k'i e bɔra k'i vanter k'i bɛ taa kaso la, ko soit transmis bɛ se ka bin kan. Donc il faut k'an ka bɔ olu ko kɔnɔna la. Il faut que an ka sariya da, sariya kɛ k'a bɛn an ka jamana kɛcogo ma. En même temps, n'an sariya min bɛ bɛn an ka jamana kɛcogo ma, an k'o sariya, an k'o bato, an k'o laboli bɛɛ kan, ka daminɛ date yɛrɛ fɔlɔ la. O de fɔra, an ma mɔgɔ si fa nin, an ma mɔgɔ si ba nin, an tɛ ka foyi jagoya. Min y'an ka kɛlɛ kun ye, ne dan tɛ ka kɛlɛ dɔ kun ye nin ye. I faamuya, ne ka kɛlɛ kun ye nin ye, parce que ne b'a dɔn ni baara n y'a bila ne ni maliyɛn den 100 100 cɛ baara la, so filɛ, so bolo kɛnɛ filɛ nin ye, mɔgɔ min bɛ ne da la, a n'a tɛmɛna kelen kan, n bɛ sɔn k'an yɛrɛ faga yɛrɛ. N'o ye ne ka, o ye ne ka avis de ye. Ne fila, n'i ye baara kɛ tɛmɛ ne kan dɔrɔn, n bɛ n yɛrɛ faga. Tu ne peux pas travailler plus que moi. No, i tɛ se ka baara kɛ tɛmɛ ne dante kan. C'est à dire, ne ye décision de ta ni Ala cɛ, ne fila tɛ se ka baara kɛ tɛmɛ ne kan. Donc ne b'a dɔn, ne fila bɛ ne dan fɛn kelen bɛ la diɲɛ kɔnɔ. Ni si ce n'est pas bien tranché, o de la ne tɛ justice ko kulonkɛ la. Ne tɛ justice ko kulonkɛ la parce que ni jamana min na ni sariya tranché tɛ ka ɲa, n ko fɔri b'i dan de, fɔriw b'i dan. I k'i imaginer e bɛ baara kɛ ni mɔgɔ min ye, i ka tugu n'a ye, i ka teli n'a ye, i bɛ baara kɛ n'a ye, n'a cɛ jeliw bɛ ka so la e sigilen ɲɛna. Han, ne ma ko so kana wele a la dɛ, mais n ka cɛ ne fasa bɛ diya n'a ta ye dɛ, e baga tɛ baara kɛ ka tɛmɛ ne kan o. Donc o de la équilibre c'est très très important. Équilibre c'est très très important. Fairness of justice is a very important. Ka justice sabati. Mɔgɔ kana musa ni mɔgɔ ye. Ka kow datigɛ a tigiw ma, c'est très très important. Donc maliyɛnw, ni Ala sɔnna ma sini, n bɛ téléphone juru bila sini ni Ala ma foyi kɛ n na. An bɛna kuma bɔli ko in kan. An bɛna autorisation ɲini sariya fɛ. An b'a f'u ɲɛna parce que u bɛɛ bɛ lamɛn. U kana fɔ k'u ban ka autorisation d'an ma dɛ. U bɛ fɛ an k'a kɛ cogo min na, u yɛrɛ mana datigɛ yɔrɔ min na, an b'a kɛ cogo la. An tɛ don salle kɔnɔ dɛ. Vraiment, u kana na an tɔɔrɔ k'a fɔ ko c'est pas sécurité k'an bali ka bɔ, an t'o fɛ. An tɛna bɔ ka taa violence kɛ, an tɛ bɔ ka taa mɔgɔ fa neni. Nous sommes pro Assimi, mais an bɛna bɔ de ka a yira président na ko an ka sariya taabolo an t'a fɛ. Parce que oui, ninnu tɔgɔ seginna ka taa kaso la parce que an kasira. U ka an, c'est à dire an tɛ fɛ an ka sariya exécution ka kɛ par tâtonnement. On ne veut plus ça, Bakary Togola. On ne veut plus ça. On veut que le Mali soit pour les Maliens. À présent, il y a avantage de dos. C'est pour l'aider à notre manière. Il faut le flanc. Mais il faut qu'à bichot blanc. A bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka fɔ ko ka élection extendée, ko ka dɔ fara kan. Ne ma sɔn ka da don a la. N y'a yira bɛɛ la k'a fɔ n ko moi je ne suis pas avec ça. Ne ko de, anw de ye transition ye. Mɔgɔ min kan ka kɛ an ka transition président ye, an ka transition k'o mɔgɔ yira an na, n'o y'a sɔrɔ o ye Assimi de ye wa, n'o y'a sɔrɔ o ye Maliki de ye wa, n'o y'a sɔrɔ o ye mɔgɔ min ye wa, n'o y'a sɔrɔ o ye Wage de ye wa, n'o y'a sɔrɔ o ye Diaw de ye wa, n'o y'a sɔrɔ o ye Kamara de ye wa, n'o y'a sɔrɔ o ye Kolo de ye wa, n'o y'a sɔrɔ o ye Choguel de ye wa, peu importe. U ka bɔ an k'o tigi ta, anw de ye pro Assimi ye, anw de ye pro transition ye. An bɛ bɔ ka o tigi kɛ président ye Mali kɔnɔ, tiɲɛ kan, Ala ta bɔlen kɔfɛ. Ne bolo, o de kan ka kɛ. I faamu? An ye san 3 kɛ fanga la, transition kɔnɔna la. Transition tɛ se ka ban. Kow tɛ ban. Diɲɛlatigɛ ye si baara de ye. An ka dɔ ta k'o kɛ président ye légalement cette fois-ci, an ka se k'an ka baara continuer. An ka wari bɔ yanni o yɛrɛ ka kɛ. An ka kan don ba la yanni o yɛrɛ ka kɛ. An ka fanga continuer légalement. I faamu? Anw de an b'aw kɛ président ye. Ala yɛrɛ taabolo kɔfɛ, inchallah, légalement. Ne bolo, o de kan ka kɛ débat ye. De fait que an b'a essayer k'a fɔ k'an bɛ fanga postponer, o bɛ komi ka fanga postponer tugun fanga kan. Il faut que maliyɛnw an ka ɲɔgɔn lamɛn hakilimaya de la. Dɔw b'u jɔ n'i ye se kɛ ne yɛrɛ ye dɛ, an ka taga san 100. Ne sɔnn'o ma, an bɛ taga san 100. Mais an bɛ taga san 100 cogo de kan, cogo min ni an ka an dalakan bɛ sabati. Parce que mɔgɔw b'a fɔ k'an ka taga ko san 100, olu tɛ ka mun faamuya. Ni an ma vote kɛ, o kɔrɔ de k'an ye nkalon tigɛ mɔgɔw ye. Donc n'i bɛ fɛ ka wele nkalontigɛla, donc ni i b'i yɛrɛ bila o jama la, ne t'o jama la, ne tɛ nkalontigɛla ye. Donc an ye promesse de ta, an ye mun fɔ a dira an ma, an ye fɛn fɛn fɔ a kɔnɔna la, a bɛɛ kɛra an ye. An ko k'an bɛ constitution changer, an ye constitution changer. An ko ka taga ko ka san 2 fara kan, san 2 farala kan. An ye fɛn fɛn fɔ, maliyɛnw y'a bɛɛ da an ma. Donc an ka mɔgɔ dɔ ta an ka jama la, an k'o kɛ président ye. Mɔgɔ mɔgɔ ni aw yɛrɛ bɛn'a kan, aw bɔ k'o yira anw na, na anw dalen don Ala la, an bɛ tugu aw kɔ. Anw de ye aw kanu, an bɛ fɛ ka taga n'a ye. Donc aw bɛ décision ta aw ni ɲɔgɔn cɛla la, mais k'a fɔ k'a bɛ nin ko kɛ bɔlɔni tantani tan, aw bɛ n'aw ka crédibilité perdre. Vous allez perdre votre crédibilité. Ne bɛ k'o de fɔ aw ɲɛna depuis au début. Ne y'a fɔ aw ɲɛna ko mɔgɔ si t'aw fɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ ne kan. O la ne bɛ tiɲɛ bilen den fɔ aw ɲɛna. Ne b'aw minɛ i n'a fɔ ko n bɛ n dɔgɔnin Dirisa minɛ cogo min na. I b'a fɔ ko n bɛ n dɔgɔnin Paki minɛ cogo min na. Parce que ne y'aw kanu de. N ye n tɔgɔ de bila. Ni n ka tɔgɔ, Ala ye tɔgɔ min diyan, Ala ye darɔjɔ min diyan, n y'a ta k'a tugu aw la. I y'a faamu? Ka n ka vie bila en danger aw kama. Ka n tɔgɔ ni n ka legacy ni n ka réputation bila en danger aw kama. Donc ne tɛ se ka n sigi yan diɲɛ bɛɛ ɲɛna ka aw nɛgɛ. Donc il faut pas que a ka réputation a k'a nɔgɔ. Il faut garder avec votre vie. Dɔ bɛ jɔ ko non non non, kɛlɛ bɛna kɛ, guerre kura bɛna daminɛ. An bɛ o guerre de kɛ. Aw de bɛ kɛ président ye. Mais cette fois-ci, on va vous électer par les urnes. Vous serez mis en place par les urnes. O de ka ɲi. O de ka ɲi. Danbe b'o de la, kɛwale b'o de la, tabiya b'o de la. I se ka taa coup d'état k'i yɛrɛ la tuguni. E bɛ fanga la ka ban. E bɛ e i bɛ i bɛ i bɛ mun de prolonger? O bɛ komi i bɛ ka coup d'état k'i yɛrɛ la. I se k'i sigi ka coup d'état k'i yɛrɛ la. Ça n'a pas de sens. I b'a faamu wa? Donc an ka élection organisée, Mɔgɔ min bɛ k'an ka candidat ye an na an k'o an ka bɛn o kan en close door. Ne ka n ka campagne phare da, Furukati ka campagne phare da, Ensemble Sauvons le Mali ka campagne phare da, an ka baara daminɛ, an ka dɔ kɛ président ye, an ka taa an ka baara la. On va continuer là où on a laissé, c'est tout. I faamu, a ye bɔ pousse pousseli ba in na k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔw ta o hakili la, a ye b'o la, ça ne va pas marcher. Hali ni a dira aw ma, mɔgɔw bɛna tigɛ aw la. Les gens ne vont jamais vous croire. C'est pas bon, c'est pas bon. Donc o de ne ka conseil ka di aw ma. Mashallah, ala k'a mɛn kulo da aw ma.